Cherifula filɛbagaw an bɛ a fo ka walima dɔn an y'o de fɔ kari o kari Sonafana to mana dun an bɛ fasodenw la nin kɛnɛ kan bi n'i ye Usman Cherif Madani Hayidara ka montre lajɛ waati mun dira ma o de sera bi maaba naani de b'an bolo maa fɔlɔ o ye jɔn ye o ye Abdala Yatara consultant formateur Yatara o tɛ maa dogolen an mana wele waati a bɛ n'an ka kɛnɛ kan monsieur Yatara vraiment merci beaucoup folikan jumɛn de bolo ka ɲɛsin Cherifula filɛbagaw ma. Bugele k'i fo k'i waleɲuman dɔn ka infri fana fɔ ka waleɲuman dɔn ani mɔgɔ sɔgɔlen don Cherifula TV la bi ko fana fɔ ko waleɲuman dɔn an karamɔgɔ fana Cherif Usman Madani Sara ka fo ka waleɲuman n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ka tila k'a fɔ n barokɛɲɔgɔn ko fana fɔ k'u bɛɛ waleɲuman dɔn o bɛɛ bɛ yan nɔ ka tila k'a fɔ nin kɛnɛ kuncɛko ɲuman Ala ka d'an bɛɛ lajɛlen ma. Merci beaucoup Yatara. Maa filanan o fana tɛ maa dogolen an mana ale wele waati il est toujours disponible. Ousmane Mamadou Traoré an k'a ma ko OMT leader d'opinion. Monsieur Traoré, vraiment merci beaucoup. An ye wele nana an ka kɛnɛ kan folikan jumɛn bolo ka ɲɛsin Cherifula filɛbagaw ma. Bugele m'a fɔ fɔlɔ jubila mina shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin Ala fo ka barikada ale min ye plateau yira e ni an filɛbaga tɔw la k'Ala barikada n'an y'o kɛ n bɛ Cherifu fo k'u waleɲuman dɔn u ka kɛta n'u ka fɔtaw la n bɛ n co-débatteur fo u ka wulikajɔ la Maliko la m'aw yɛrɛ fo a n'an filɛbagaw jamana wotorotigiw n ka foli belebele b'u ye yan u ka cɛsiri ani u ka wulikajɔ Mali kanu na n bɛ dugawu de kɛ depuis an y'a daminɛ hɛrɛ la Ala ka kuncɛko ɲuman d'an ma Ala ka kuma nafamaw b'an da ani kuma barikamaw minnu bɛ jamana jɔ ka jamana basigi Ala ka ni sababa bɛn tuguni. Merci beaucoup i Traoré o bɛ fɔ bamanankan na i ka yamaruya kama ko ni su bɛ diya k'a bɛ dɔn fitiri fɛ an balimamuso kelen b'an bolo yan Sadawuti Kamara juriste association univers d'aide aux femmes vulnérables. Vraiment kamaramuso i ni ce an ye wele an ka kɛnɛ kan nin ye siɲɛ fɔlɔ ye folikan jumɛn de bolo ka ɲɛsin Cherifula filɛbagaw ma. Alhamdulilayi rabbil alamina an bɛ tantu kɛ ka foli kɛ n'an ye Ala fo an bɛ seli a ka ciba kan n bɛ teli tigi a bɛ mɔgɔ min tɔgɔya la an bɛ foli k'u ye a baarakɛlaw ka foli k'u ye an bɛ dugawu don kɛ Ala ka na an tɛrɛntɛ an nɛn kan Ala ka ɲuman bɔ an da minnu sɔgɔlen don an na filɛli yɔrɔ ani lamɛnli yɔrɔ la Ala ka hakili ɲuman d'u ma faamuyaliko ɲuman Ala ka d'u ma donc ni minnu bɛ na masala ni thème in kan Ala ka an fɛnɛ gɛrɛ hakilina ɲuman na voilà donc o foli de bɛ n bolo ka a fɔ aw ɲɛna. Merci beaucoup i Kamara. Maa naaninan o fana tɛ maa dogolen an mana ale wele waati il est toujours disponible Ismaïla Berté analyse Berté vraiment merci beaucoup folikan jumɛn de bolo ka ɲɛsin Cherifula filɛbagaw ma. N b'a fɔ alhamdulilayi rabbil alamina an bɛ e yɛrɛ fo ka infre fo ka Cherifula baarakɛla bɛɛ plus particulièrement ka su in na débat technicien ka taa se aw ka ɲɛmɔgɔyaso ma n'o bɔra n bɛ foli adressé n co-débatteur bɛɛ la et puis ka Cherifukɛ yɛrɛ n'a ka denbaya fo maliyɛn minnu b'a lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'an ka foli lase u bɛɛ lajɛlen ma parce que c'est une émission mɔgɔw bɛ sigi jamanaw tɛ kelen ye k'a lajɛ très tardivement je suis témoin de ça donc an b'a ɲini mun bɛ bɔ an da kɔnɔ Ala k'a faamuyaliko ɲuman di jamanadenw ma Ala ka fɛn bɔ an da fana mun ye jamana dɛmɛli ɲɛmɔgɔw dɛmɛni ani jamana yɛrɛ dɛmɛni kuma ye. Merci beaucoup Berté k'a da tulo kan an bɛ direct la donc mun ye radio fana ye chose Cherifula FM 95.7 olu fana sɔgɔlen don an na Boubacar Traoré infré kuma tɛ kosɛbɛ Bukele an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maa o maa sɔgɔlen bɛ Cherifula télé la nin wagati in na an b'o fɔ k'o waleɲuman dɔn i y'a fɔ cogoya min na kari o kari ni nin wagati sera an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Cherifula télé jabaranin kan ka wele bila maa o maa hakili juru caninen u kana se ka ɲɛfɔli kɛ u ka jamana kunkanko kibaruya la kibaruya minnu bɛ yen nɔ min b'a to jamana kɔnɔdenw u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ o la k'u to u sigiyɔrɔ la bonya ni karama ni ladiriya o kɔnɔna na Bukele u b'a fɔ bamanankan na ko misirimakan fila tɛ se ka ɲɔgɔn labɔ dingɛ kɔnɔna na bi su in na an bɛna kuma fɛn min kan o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye an ka jamana ɲɛmaaw u ye don kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi sen kan n'o bɛ fɔ o ma ko 14 janvier min bɛ tali kɛ ko an ka yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔli sababu o kama min ye a san 4nan ye a bɛna tugu ɲɔgɔn kɔ o la yɛrɛmahɔrɔnya sugu jumɛn de don an da bɛna don o de la ka se k'o walawala ani san 4 in kɔnɔna na fɛn min kɛra a kɔnɔna na a yɛrɛmahɔrɔnya nasira kan
ani sigi kelen do ka fɛn min kɔnɔ don n'a nataw kɔnɔna na an da bɛna don la ka se ka walawala maa bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la bonya ni karama kɔnɔ o kɔfɛ an bɛ k'a lajɛ i y'a fɔ cogoya min na non seulement arajo la an bɛ ka lamɛn direct la wa télé la an bɛ ka lajɛ direct la min ye YouTube fɛnɛ kan an bɛ direct la nin wagatinin na page Facebook an bɛ direct la o fɛnɛ la nin wagatinin na hali ni donna Google kɔnɔna na i bɛ n'i ye Cherifula TV officiel tapé dɔn i b'an sɔrɔ direct la walima n'i ye Cherifula yɛrɛ application bila i ka téléphone kɔnɔ i b'an sɔrɔ direct la nin bɛɛ kɛ kun ye jamana kɔnɔdenw bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ bonya ni karama kɔnɔ baara ɲɛna Boubacar Traoré Enfré hakili jigi don sabula don o don bɛɛ b'an lamɛn kosɛbɛ Abdallah a ye mun fɔ nin souveraineté retrouvée nin y'a na san 4 ye sani an k'a don o kan sababu jumɛn lo nana n'a ye Bukele ka ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ effectivement souveraineté retrouvée a daminɛna le 14 janvier 2022 donc pratiquement an b'a san 4 na a sɔrɔla mun fɛ je crois que a sɔrɔla ko CEDEAO ni UEMOA olu ye sanction dɔ ta Mali kama sanction min juguyara ma kosɛbɛ je crois que ça a duré 6 mois donc après ɲɛ sɔrɔla la mais sanction taara ko jumɛn mɔgɔ fana tɛ baga mɔgɔ ma tɛ ka sanction ta kama sanction fana taara contexte dɔ de la fanga yɛlɛma kɛlen kɔ le 18 août 2020 je crois que an kun ye layidu ta ko an bɛ transition kɛ sur 18 mois concertation de nana n'a ye je crois que an yɛrɛ de bɛnna kan ko jamanadenw bɛnna kan ko 18 mois ko o b'an bɔn an ka tɛ se ka taa retour à l'ordre constitutionnel la malheureusement o ma se ka ɲɛ sɔrɔ 18 mois banna an ma se ka sigi ordre constitutionnel la je crois que o de nana o yɛrɛ que CEDEAO kuma sanction ta fɔlɔ mais depuis 18 mois kɛra ni sanction ma se ka taa CEDEAO nana ka na sanction ta an kama c'est vrai sanction ninnu a tɛ CEDEAO charte fansi la a tɛ UEMOA fana charte fansi la mais a kɔni juguyara an ma kosɛbɛ parce que min yɛrɛ juguyara an ma kosɛbɛ il faut le dire ça c'est an ka réserve mun bloquera au niveau de la BCEAO wari mun bloquera au niveau de la BCEAO n'an ma se k'an ka juruw sara an ma se ka engagement sara fo ka kɛ k'an ka indice de notation ben kosɛbɛ o de juguyara an ma kosɛbɛ donc a nana o de sira fɛ donc a don yɛrɛ je crois que o y'a décrété k'a ko 14 janvier désormais k'a bɛ kɛ journée de la souveraineté ye o sen fɛ je crois que leçon modèle kɛra école caman na ministre bɔra a don ka taa yɔrɔ caman na boulevard indépendance fana na mɔgɔw bɔra pour manifester leur mécontentement par rapport aux sanctions o yɛrɛ fɔ a waati ko illégal et illégitime de la CEDEAO mais comme n y'a fɔ cogo min na fana ma kan kan ten même ni sanction minnu taara a sanction c'est disproportionné ça tɛ CEDEAO sariya fansi mais de toutes les façons a fana kɛra parce que an yɛrɛ de ko 18 mois kɔnɔna na an bɛ se ka sigi ordre constitutionnel la mɔgɔ mana marifa bila an dala CECB la ko a y'a fɔ 18 mois mɔgɔ mana muru bila an tama ko k'a y'a fɔ 18 mois an yɛrɛ de jamanadenw bɛnna kan ko 18 mois donc o fana kɔnɔna na an ma se k'a lawaleya donc an ma se k'a lawaleya je crois que sanction taara o kama jamanadenw fana ka dusu ma kasi jira le 14 janvier 2022 ka jira k'a fɔ sanction minnu taara ni sanction ma ta a ɲɛma ka ɲɛ donc an bɛ bɔ désormais k'an ka dusu ma kasi jira k'a fɔ désormais on est souverain on est un état souverain nous nous assumons je crois que an bɛ se k'a bila o contexte de kɔnɔ mais faut peut-être on va venir mais faut mɔgɔw fana k'a faamuya k'a fɔ souvent je peux pas dire que c'est un terme un peu galvaudé parce que souveraineté mɔgɔw y'a bila sens caman kɛ donc si bien communication ba ma k'a kan si bien hali waati dɔ la ni Mali bɔra ka normalement hali Mali bɔra ka juru ta banque dɔ la sisan a ma ko état souverain ya donc c'est que contexte ma d'a ma kosɛbɛ alors que souveraineté bɛ reposer rapidement souveraineté bɛ reposer fɛn 4 de kan o fɛn 4 o fɔlɔ ye jumɛn ye autorité avoir une autorité exclusive sur son territoire sa population o yɛrɛ bɛ fɔ ma ko souveraineté interne deuxième pilier o mun ye indépendance vis-à-vis d'autres puissances souveraineté externe oui troisième pilier jumɛn capacité d'exercer pleinement ses pouvoirs législatifs exécutifs et judiciaires o y'a pilier sabanan pilier 4 n'a bɛ kuncɛ n'o ye c'est manifester pour des attributs de puissance publique c'est défense justice et monnaie donc an tila ka don a la ka wala d'accord merci beaucoup Ousmane n b'a dɔn n ye ɲininkali min tɛnku Abdallah ma mun ye sababu de e kun ma a kɔnɔ kosɛbɛ a bɛɛ kɛra e sigilen ɲɛna donc an ye yɛrɛ wa e bɛ se ka mun de fɔ a ye mun fɔ Bukele an b'a fɔ alhamdulilayi ala amina k'Ala fo k'a barikada souveraineté retrouvée c'était un certain 14 janvier 2022 a mana ten ko gansan tɛ fo mɔgɔw k'a faamuya en 2012 an bɛ segin kɔfɛ bin kɛra jamana kan o y'a sɔrɔ autorité politique minnu bɛ yan u sigira élection de la jugu dɔw binna kan jamanaden n'o don dɔw tɛ jamanaden ka jamana dafiri jamana de ju wele bila diɲɛ ma en 2013 a ye n'an dɛmɛ
se t'an ye fanga t'an ye an dɛsɛra diɲɛ nana u bɛna ne dɛmɛ k'an bɔ gɛlɛya kɔnɔ o diɲɛ nana dɔ farala gɛlɛya kan gɛlɛya chargé la diɲɛ yɛrɛ nana k'an ka problème ye BACN bɛ yan MINUSMA bɛ yan Takuba bɛ yan G5 bɛ yan ninnu bɛɛ tun bɛ jamana in kɔnɔ jamanadenw ka wari bɛ d'u la pour que jamana ka se ka dɛmɛ jamana k'a yɛrɛ sɔrɔ mais jamana na bi k'a laki dɔ bɛ ka fara jugu ka san kan jamana yɛrɛ kan bin jamana autorité k'u bɛ kɛlɛkɛminɛn san u b'u sen n'aw kan anw de y'olu de wele a ye na an dɛmɛ k'an bɔ dingɛ kɔnɔ dɔ bɛ ka fara dingɛ kan coup d'état nana k'o sen fɛ en 2018 M5 ka bɔli bɔra sen fɛ malidenw yɛrɛ y'o la o de kelen an ɲɔgɔn sɔrɔ CCB la an ka bɛɛ sen fɛ k'a fɔ an bɛ transition dɔ sigi kalo 18 malidenw bɛnna an y'a ɲɛfɔ CEDEAO sɔnna mais avant k'o kalo 18 ka ban avant k'o ka ban décembre 2021 malidenw nana assise nationale la mali yɛrɛ bɛ gɛlɛya min kɔnɔ a nana cogo di problème minɛn bɛ yen o assise nationale de la a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ mali la k'a daminɛ commune na cercle la ka na région na ka na district la ka na kɛ national ye yen de malidenw bɛnna kan o ka transition prolongée ka da faransi tun y'a abandonné en plein vol ka da ko caman na ɲɔgɔn na kan an nana ye k'a fɔ tubabuw taalen an bɛ ka bɔ tiɲɛ dɔw kalama jaja olu de bɛ ka an kɛlɛ jaja olu de b'an jugu financer olu de bɛ équipement d'u ma k'an dɛsɛ depuis an n'olu tɛgɛ bɛ ka bɔ ɲɔgɔn bolo an bɛ ka jɔ an jɔyɔrɔ la an bɛ ka fanga sɔrɔ an ka kɔrɔta sɔrɔ an ye sira jɛlen sisan an bɛ ka an ka partenaires ɲini an yɛrɛ malidenw ko ka dɔ fara transition kan o ka fitinin kɛ kalo 6 ka jɛlen kɛ san 5 ye mɔgɔw bɛnn'o kan k'a di mali autorités ma anw de y'a fɔ maliden bɛɛ majorité olu kɛlen avant que kalo 18 ka ban dɛ 31 décembre 2021 CEDEAO ye décision ta ou bien Amérique kan kan o y'a sɔrɔ kalo 18 ma ban fo mɔgɔw k'a faamuya légitime bɛ jamanadenw de la le peuple a de dernier mot n'an y'a bila yɔrɔ min na se ka bɔ hali autorité maintenant an y'a ye k'a fɔ maa tun bɛ CEDEAO kɔ ka se ka dankari kɛ Mali la an ye élan kura min ta an ye sira kura min ta o sira in mɔgɔ wɛrɛ kan'a ye k'a ɲɛ b'a fɛ parce que a bɛ farafinna ka bɛn taɲɛ sutura d'a ma o k'u b'a empêcher donc anw yɛrɛ ye commission dɔ sigi gouvernement tɛ dɛ anw maliyɛnw maliyɛn fɛnɛ bɛ fan o fan an ɲɔgɔn dɔ sigi an bɛɛ ka bɔ jumadon 14 janvier 2022 gouvernement fɛnɛ farala an kan ka maliyɛnw wele o lundi u ye conseil des ministres extraordinaire kɛ Kuluba u maliyɛnw fɛnɛ ka bɔ jumadon maliyɛnw bɔra Mali fan 14 bɛɛ région bɛɛ cercle bɛɛ commune bɛɛ hali maliyɛn minnu bɛ diaspora mun na u bɛɛ bɔra dans l'histoire a ɲɔgɔn sorti ma kɛ n'i ye jama lajɛ dan t'a la bɛɛ bɔra ni mun ye o bɛnkanna mun na assise nationale la an k'o kɔ ni CEDEAO ye sanction ta Mali kama sanction min tɛ CEDEAO sariya la a binna Mali kan a binna malidenw kan a binna Mali autorités kan a bɛ bɛn an kan mun na donc jama bɔra comme fanga bɛ jama de la barika bɛ jama de la jama y'a yɛrɛ yira a ye sɔrɔ la paniqué a y'a dɔn malidenw y'a yira autorités la sanction in n'a taara a kɔni a reculer a ye taa n'a ye an b'a kɔ an sɔnna ka kɔngɔ muɲu ka minɔgɔ muɲu pour que jaabi ɲuman ka di Maliɲɛnw ma o de temps kɔnɔ fɛn caman nana finalement autorités y'a décidé ko caman ɲɛna n'a don a kɔnɔ disɛ la n'a nana ni basigi ye ni wasa ni kunkɔrɔta ye o san o san 14 janvier a fêté bɛ kɛ bonya kɔnɔ karama kɔnɔ ɲinan na ka san 4nan ye ɔ n'a yɛrɛ touché minɛ la malidenw k'a faamuya. D'accord, merci beaucoup Bakari kɔrɔfɔ tɛ olu ko sɔn ko hakili jigi don faut que mɔgɔ k'a faamu fɛn min don donc Sanoki n bɛna e fan fɛ voilà donc e bɛ se ka mun de fɔ ninnu fila ka kuma kan. Ninnu fila bɛ ko o ko bɛɛ n'i ka tiɲɛ don diɲɛ ko o ko n'a bɛ taga a n'a sina bɛ taa ɲɔgɔn fɛ donc n ka kuma daminɛ la n ye min fɔ ne bɛ n sinsin o yɔrɔ in de kan hali bi ala kana an tɛrɛntɛ an nɛ kan ninnu fila bɛɛ ka kuma kɔnɔna la ne bɛ foli de kɛ k'a ɲɛsin fasodenw ma parce que Mali nana ka na bin gɛlɛya min kɔnɔna la ni dugu binna gɛlɛya kɔnɔna la a minɛli bɛ gɛlɛya kojugu dugudenw ma donc o wagati de la an ye malidenw yɛrɛ ka jamana kanu an y'o faamuya parce que n'a fɔra ko an bɛ kɔngɔ bi malidenw kan malidenw ko an bɛ kɔngɔ muɲu mais anw bɛ yɛrɛma hɔrɔnya fɛ sɛbɛnni yɛrɛma hɔrɔnya tɛ dɛ ayi hakili yɛrɛma hɔrɔnya farikolo yɛrɛma hɔrɔnya malidenw ko k'u b'u fɛ donc ni malidenw ko k'u b'u fɛ ka tugu u faso kɔ ka tugu jamana kɔ ani u yɛrɛ ka hakili sɔrɔ ka hakilinaw ta k'a fɔ k'u bɛ taa ɲɛtaa sira fɛ o foli kan ka kɛ ka di malidenw ma parce que ne bolo an bɛ wagati min na c'est vrai n'i ko indépendance o ye fɛn wɛrɛ ye
o ye yɛrɛma hɔrɔnya ye donc n tɛ fɛ ka pan ka sɔrɔ minnu kɛra yɛrɛma hɔrɔnya sababu ye an fa Modibo Keyita alhamdulilayi an bɛ foli k'a ye ale ye baara dɔ kɛ donc baara in de kɔfɛ an nana ka n'a faamuya k'a fɔ ko en fait u bɛ fɛ k'a yobo yaba cogoya dɔ la an bolo na an bɔra farikolo ka jɔnya la an ka to hakili jɔnya kɔnɔna la alhamdulilayi ɲɔ bɛ ɲɔbugu takan b'a la ɲɔ bɛ ɲɔbugu takan b'a la donc f'an ka tɛmɛ gɛlɛya dɔw de fɛ pour i ka se k'i yɛrɛ sɔrɔ o yɛrɛ sɔrɔ in de ɲinini kɔnɔna na an nana ni nin souveraineté ko in ye bon alhamdulilayi a b'a sen fila kan voilà. Ok, merci beaucoup o ni ce Ismaël. Voilà, amna comme nous saba bɛ kuma na an bɛ kuma di ma e bɛ mun de faamuya. Bon, ma foi alhamdulillah Bokele. Depuis le début Bita chien fɔlɔ ye je l'ai dit sur votre plateau. Déjà bêtise ba fila bɛ ko in kɔnɔ a dala da sera yɔrɔ dɔ ma souveraineté yɛrɛ m'a expliqué Maliens ye. Les Maliens beaucoup disent aujourd'hui ko Mali y'a ka hɔrɔnya yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ bi de. Dans ce cas, ça c'est carrément craché sur le passé. On m'a expliqué. N'an dun y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ an ka kunun ta ni bi ta lajɛ. Le mot souveraineté, tu peux pas me parler de souveraineté du moment où tu as juste changé de partenaires. I baarakɛɲɔgɔn de changer dɔrɔn ou bien kokɛɲɔgɔn changer mais i bɛ dépendance kɔnɔ toujours ne ka faamuyali la je pourrais pas parler de souveraineté o ye bêtise fɔlɔ ye sanction ninnu n y'a fɔ ne ye biye ta ka na manifestation na no boulevard kan mais je l'ai dit nous mana passé nous t'es qu'à manifester passé on a raison mais CEDEAO a abusé ni bi ka jamana fɛ ni benkɛri ka jamana kan i b'a ɲini fɔlɔ k'i ka jamana labɔ bolo la ka sɔrɔ ka tiɲɛ ni nkalon ɲini n ko mais beaucoup étaient vraiment mɔgɔ caman kun bɛ ko incitateur la organiseli la a sera yɔrɔ dɔ la bi an bɛɛ bɛ ka u ka baara kolon kɛlɛ résultat ANR ɲɔgɔn bêtise ma kɛ c'était juste assise nationale mun kɛra a ɲɔgɔn bêtise ma kɛ a ma se ka kalo 6 kɛ n ko denni kɛra a kɔfɛ tugun dialogue intermalien o ma tila ka kɛ tuguni ni ANR kun ye ko ye ko min kun ye ko sinsinnen k'a faamuyara fana denni kun tɛ kɛ bon an ka segin tuguni ka na ANR in kɛlɛ assise kɛlen mun de bɛ ka appliquer assise la mun de tɛ ka appliquer n'an y'o jateminɛ an b'a dɔn k'a fɔ an bɛ ka segin kɔ caman kɛ ka slogan dɔw ta k'u employer minnu tɛ se ka lawaleya gɛlɛya min bɛ bi ni ne ɲɛ b'o la o ni faamuyabaliya min bɛ bi ko in kɔnɔ ni ne ɲɛ b'o la bin kɛra Mali kan kunun bin bɛ ka kɛ Mali kan hali bi mais est-ce que binkani in kɔnɔna la wagati jumɛn de ka fisa ni wagati jumɛn n'i ye Bamako bɔ a la n'i ye yɔrɔ caman ta ka jɔ bi o b'a fɔ ko bi ka gɛlɛn ka tɛmɛ kunun kun kan an bɛ se ka siran ou bien an bɛ se ka tamakiya k'a fɔ k'an tɛ tiɲɛ fɔ mais mɔgɔ min dannen don Bamako yan o tɛ se ka tiɲɛ dɔn dɛ mais n'i ye gɛlɛya tagacogo lajɛ a kɛra plan national o a kɛra plan international o i bɛ sɔn k'a fɔ ko bi ta ka gɛlɛn ka tɛmɛ kunun ta kan mais nin bɛɛ fana kɔfɛ vu que souveraineté ma ɲɛfɔ mɔgɔw ye dévaluation kɛra Mali la nɔ Bakari Koninba bɔra au temps d'Alpha ka dévaluation ɲɛfɔ hali ni ma taa école la i b'a dɔn ko CFA kun bɛna yɛlɛma Mali wari bɛna ta ka CFA bɛna la a bɛna nafa min b'a la kɔlɔlɔ min b'a la a y'a bɛɛ décortiquer i b'a fɔ ko c'est pas possible c'est ça n'i bɛ fɛn fɔ les slogans seuls ne suffisent pas
n'a fɔ an yɛrɛ hakilina ba tigiw yɛrɛ ne y'a fɔ a dɔn ko nin a bɛ k'a kɛ courant kɛ c'est pour contourner la CEDEAO CEDEAO ka protocole dɔw de bɛ yen olu sɛbɛnnen dɔrɔnnen don bilalen don k'a fɔ ni coup d'état kɛra an tɛ jɛnɛ sanction mais la chaîne a bɛ déclencher a yɛrɛ ma mais a bɛ effet bɛ bɔ a la effet tɛ bɔ a la anw t'a fɔlɔ ye jamana joli joli y'a kɛ mais anw ta in kɔnɔna la on a voulu essayer ka taa assise kɛ ka jagoya bɛnkan dɔ kɛ ou lorsqu'on n'était pas obligé de donner une date mais on est parti dire que malidenw bɛɛ bɛn'a kan kalo 18 bɛ kɛ kalo 18 mana kɛ élection bɛ organisé o ni constitution yɛrɛ ka kuma tɛ kelen ye parce que constitution tɛ kalo 18 fɔ dɛ mais o taara kɛ ko assise mais sachant bien que a fana kelen tɛ ni base solide ye faille bɔra la directement CEDEAO y'a dɔn an bɛ tagabolo min kan olu fana tilala ka taa n'an k'a tɔ bɛɛ la ka blocus kan k'a fɔ jamana yɛrɛ tɛ se ka tɛmɛ 6 mois ka jamana bɛ firi mais nin yɔrɔ in na jusqu'à preuve du contraire an balimamuso y'a fɔ an bɛ foli bila a ma ka segin a kan malidenw n tɛ wagati wɛrɛ dɔ du régime Moussa Traoré à aujourd'hui u m'a yira k'an tɛ fɛ jamana in ka bin a kɛra cogo o cogo an b'an jɔ ni jamana in ye u m'a yira régime Chine ka tɛmɛ nin wagati in kan d'accord ok Bakar kɔrɔfɔ tɛ olu ko sɔn donc fɛn fɛn b'a lajɛ la k'u b'a lamɛn ko o y'a dɔn bɛɛ min don fɔlɔ kuma b'i bolo ok basi tɛ i b'a to n bɛ na Abdala fanfɛla la komi a bɛ ka fɔ ko souveraineté retrouvée donc peut-être o b'a yira non depuis Mali indépendance ta kana bila sisan souveraineté de pourtant bolo bɛ a y'a perdu de an tun y'a perdu de bon en fait ne ye min fɔ o yɔrɔ la de 1960 jusqu'à 2025 jamana ɲɛmɔgɔ tɛmɛna b'a bɛɛ fo a bɛɛ y'i jɔ a jɔyɔrɔ la Mali ko in na kuma de bɛ caya a si ma Mali fɛ ka tɛmɛ si kan a bɛɛ kɛra Mali fɛ au même degré wa a bɛɛ kelen kelen n'a bɛɛ kelen kelen bo o ka référence kɛ France min ye a bɛɛ kelen kelen y'a di a fɔ un moment donné non à la France sans exception bo ka référence min kɛ France ye Moro Keita mɔgɔ t'o ta fɔ yɛrɛ par rapport à la France Moussa Traoré par rapport à Mitterrand bɛɛ b'o dɔn kɛra cogo min na parce que c'est que Senghor de bolo Moussa Traoré a dit la démocratie n'est pas une camisole de force et Mitterrand ma hinɛ la n'a jamais gobé l'amitié de Moussa Traoré avec Chirac Moussa Traoré tun t'a dogo de son ami c'était Chirac Alpha ta ɲata n Chirac ko bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ko président bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Dakar k'a bɛ taa kuma dɔ fɔ ye Alpha ko le Mali n'est pas une sous-préfecture la fana ka tɛ Dakar yɔrɔ si bɛɛ b'o kalama ni français ta a tɛ ta 14 juillet dɔ la tubabu farafin président bɛɛ wulila ka troupe française fo a tɛ ma wuli a y'i sigi troupe malien de tun invité troupe malien de tɛmɛtɔ a tɛ wulila k'i jɔ mais ma wuli k'i jɔ troupe française i bɛ ka kuma t'o ma minnu fana filɛ ɲɔgɔn kɔrɔ sɔrɔsi minnu fana denmisɛnnin minnu fana filɛ ɲɔgɔn kɔnɔ o fana y'a o jɔyɔrɔ fin faransi ko la an t'a fɛ an t'a fɛ sini o fana y'o fɔ donc tous les présidents maliens sans exception b'a bɛɛ fɔ bi mais fo mɔgɔw ka ko dɔ faamuya n ka aw contexte dɔ kɔrɔ a y'a expliqué mɔgɔw ye ka ɲɛ a expliqué mɔgɔw ye ka ɲɛ i fɔ souveraineté généralement n y'a a 4 piliers fɔ mais mɔgɔ ye min yɛrɛ ye kosɛbɛ kosɛbɛ ça c'est l'armée et la monnaie o de bɛ souveraineté yɛrɛ exprimer kosɛbɛ l'armée et quoi et la monnaie i y'a faamuya ni armée ta bi an ka tubabuw man ɲi an ye Barkhane gɛn ka Takuba gɛn ka MINUSMA gɛn ka nin bɛɛ gɛn qu'ils sont en complicité avec les terroristes d'accord mais aujourd'hui an terroriste b'an fɛ yan o dogolen tɛ mɔgɔ si la an terroriste b'an fɛ yan o dogolen tɛ mɔgɔ si la on nous a dit souvent que c'est les instructeurs militaires mais bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ jinɛ yɔrɔ min ye bi o y'an dɛmɛ kosɛbɛ même Kidali récupéré la ils étaient là même la sécurisation des citernes ils étaient là au cas porte-parole yɛrɛ y'a fɔ des affaires étrangères effectivement Africa Corps est avec les militaires maliens pour sécuriser les citernes mais o tɛ nin kɛla fu o tɛna san ye fu yan o bɛ se ka kan fɛ o tɛna san ye fu yan c'est en contrepartie de quelque chose mais an bɛ ninnu accusera intérêt ko ma ko b'o kɛ intérêt nɔfɛ mais quelque chose c'est sûr an bɛ fɛn dɔ fana di ninnu ma concession dɔ bɛ k'o ye ils vont pas venir mourir cadeau pour le Mali comme ça pour l'Amérique pour le Mali non c'est en contrepartie de quelque chose
même pas l'intérêt de boulot, non sur un boulot. Mais le premier ministre nigérien a dit la devise de l'armée nigérienne c'est quoi? C'est 0 militaire étranger sur notre sol. Mali zéro la mine d'affaires. 0 militaire étranger sur notre sol. Mais est-ce que tu n'es pas effectif quoi? Non, le Mali c'est 1 241 000, le Niger c'est 1 300 000. Mais ils ont leur devise 0 militaire étranger sur notre territoire. Non, mais on a créé notre propre école de guerre ici. Ils ont des instructeurs militaires maliens ici. Moi, je veux mon armée 100% malien. 100% malien. Nous, nous savons ça, nous fait. Nous, nous bien nous fait. Il y a famille. Désolé, de nous voilà. Mais écoutez, sanction min fara Mali kama min jugura Mali ma kosɛbɛ ko y'a fɔ an ka wari bloqué au niveau de la CEDEAO et de l'UMOA, de la banque de l'UMOA et BCEAO. Il y a famille. Nous on bɔra CEDEAO la pour an de bɔ UMOA la. An ma deli ka bɔ, an ma ɲini fɔlɔ, an ma deli ka acte kelen posé fɔlɔ, mɔgɔw de b'a fɔ tan peut-être les propagandistes Chine an bɔra, an ka mɔnɛ bɔra Sahel, an ka mɔnɛ bɔra Sahel ka kan de France CFA, c'est de propagande. Et jusqu'à présent, le ministre des Finances malien même a dit sur 2026, on a besoin de 1400 milliards sur le marché monétaire de l'UMOA. Et ça, c'est la monnaie de la l'UMOA. Alors, on va faire la CEDEAO politique de l'AE. Nous n'avons pas quitté la CEDEAO économique. Jusqu'à présent, le Mali, non, je vous en prie. Jusqu'à présent, le Mali est membre de la BNDC. Est-ce que de toi à moi, pour le dire, tu as parlé des problèmes de monnaie. Est-ce que le gouvernement a dit devant tout le monde, amène à bord, est-ce que c'est vrai faux? Non, c'est comme le programme de Souka Kumari. Il faut que nous aujourd'hui, Ambe Imoala. Et d'ailleurs, le ministre des Finances burkinabé, A.S. Konana, c'est lui qui dirige la présidence du Conseil des ministres des Finances de l'UMOA. Et c'est lui qui a eu l'honneur d'amener les pays de l'UMOA vers l'ECO en 2027. D'accord. Okay. Donc, Al-Kosanna, non, il y a là. Al-Kosanna, rapidement, Al-Kosanna, session parlementaire, on a pris 2 projets de loi. On a vu 2 projets de loi, et c'était pour nous aller sur la directive du mois. Okay. Aux 2 projets de loi, c'était par rapport à quoi? C'était par rapport à l'architecture, par exemple. En architecture, ils n'avaient pas le droit d'établissement dans les autres pays de l'UMOA. Donc, on a voté à la fin de cette session-là pour que désormais, en architecture, c'est tout installé dans les autres pays de l'UMOA. D'accord. Okay. Donc, on a Savaldoni, souveraineté, nous avons souveraineté fort. Et on a aujourd'hui 2008 écoles fermées. Il manque de fois à CNT là. 2008 écoles fermées. Ces enfants-là, des milliers d'enfants qui sont laissés pour compte. Et puis souveraineté faut dire. Alors que c'est leur droit fondamental. L'éducation est un droit fondamental pour un enfant. Okay. 2008 écoles fermées. Nous avons bonne moyen et souveraineté, d'accord. Mais aujourd'hui, beaucoup de villages sont obligés de s'allier avec les terroristes et les djihadistes pour avoir la paix. D'accord. D'accord. OMT, on est dans le Kelembo au Tengu et Fenela. Souveraineté retrouvée. Va il a qu'à faut que souveraineté sont là. Donc ça veut dire que de belles palaces on a placé ça là comment encore la souveraineté perdue là. Finalement là, un film on a perdu. Ah bon? Voilà la souveraineté mais la clé là, la clé là, souveraineté ni. Bon la clé là, la fo. Mais ça va faire souveraineté fo, territoire fo. Armée bala, monnaie bala, ou les souverainetés. Mais on ça va être perdu. On a un boulot, on a privatisé là. Tout le temps, on a un boulot. On a des ça va flammer, non. Nous avons du boulot. On a pris la République pour la campagne à Kidal. Il a payé des milliards. On a fait on a c'est ça là avec Niasobi. Il a fait pour les présidents là. Maintenant président là, je là. Allez voir ça. On a le président. Élection présidentielle 2018 en flamme de Sadakata. Nani Ibrahim Boubacar Keïta. Ne voir ça. Mais Ibrahim Boubacar Keïta voir ça. Ne pour la voir ça. Aya bo demanda quelque chose de con. Allez me demander président. N'allez voir ça. La dit demanda Djouguma. On va demander quelqu'un demanda bi. Kata campagne ken. O du gros te mali tablier. Mali no ta perdre la bana melade. O da ba fa souvenir retrouver. Mon amour souvenir retrouver dia là. Bi ibe ka da fo. Alors quand il se compte ça, mon mec quelqu'un. Quand Mali armée à pied Francis Bana. On a partenaire club. On le va quelqu'un là, on va se faire du coup.
bi n'a ye partenaire falen u empêché an t'an diɲɛ partenaire sɔrɔ ni mɔgɔ fɛ k'i tɛgɛ di mun ma an ka jɛ ka baara kɛ k'an ka jamana développer u ban n'o ma bi anw ye mɔnɔmɔdenw sɔrɔ baarakɛlaw sɔrɔ ladiriw sɔrɔ minnu mana fanga la ni jamanadenw ka ɲɔgɔn faamuya o même moment olu tɛgɛ bɔ ɲɔgɔn bolo k'u tɛgɛ di mɔgɔ wɛrɛ ma bi n balimakɛ ko ani Irisiw bɛ ɲɔgɔn bolo mais Irisiw tɛ k'an sago kɛ yan Barkhane kun bɛ yan Takuba kun bɛ yan Sɛriwali kun bɛ yan Minisma kun bɛ yan u y'an sago de kɛ wa Mali minnu laɲini kun y'o kɛ est-ce que an b'u gɛn wa u ye Mali bɛ bila contre la tuma minnu bɛ yan adama bɛ ka conquête kɛ ka duguw minɛ an bɛ ko problème d'effectif b'anw na n'an ye Sikaso minɛ n'an ye Mɔti minɛ o de ka na ka population ségrégée anw bɛ taa ɲɛfɛ o ma ban jɔnni b'u ka touristes appuyer jɔnni b'u k'u fermer jɔnni b'u k'u financer adama bɛ tila ka bɔ nin bɛɛ kalama jamanadenw jamana ɲɛmɔgɔw ma tila ka nin bɛɛ ɲɛfɔ jamanadenw ɲɛ o b'a yira k'a fɔ fɛn dɔ tun bɛ kun tila kɔnɔ n'i ko jamana sinsin bere armée ni jamana ni binna dɔrɔn jamana tɛ puis c'est anw ye ka kɛlɛkɛminɛn dilan ka jamana lakana mais n'anw ye partenaire sɔrɔ mun bɛ kɛlɛkɛminɛn feere anw ma anw wɔsi la juru t'a la diɲɛ don jamanadenw ka taxe u ka impôt ka tila ka jamanadenw lakana an bɛ ka wasa ni kunkɔrɔta sɔrɔ. mais kɛlɛkɛminɛn dɔrɔn sɔrɔli de y'o kɛ. an bɛ kɛlɛkɛminɛn tɛ bolo ni kɛlɛ kɛ wa bi avion de b'an bolo kun avion t'an bolo an ka conseil de défense assemblée kɔnɔ président m'a fɔ ni Mali kɛlɛkɛdenw sɔrɔ kɛlɛyɔrɔ la o se tɛ Mali ye ka n'u suye wa nin tɛ bolola koyi. an ka ministre de la défense a taara CNT la Daourou à son temps en 2019 k'a fɔ bi hali ji tɛ Mali autorité ye k'a di Mali armée ma k'an kɔnɔ ministre de la défense Daourou Dembélé a ma sara bolo la bi. assemblée nationale a tora fɔ ye a vidéo bɛ yen o ji tɛ autorité ye k'a di ministre ye Barkhane ye k'anw don armée k'u ban ka furaju sen a kɔnɔ n'u bɔra u bɛ taa ji ta fo yɔrɔ jan fɛ u bɛ siya dɛmɛ k'u faga PJ kun t'a la mɔgɔw k'u ɲɛ dayɛlɛ jamanadenw n'a ni réalité de ye k'a fɔ c'est vrai minnu nana an dɛmɛ an n'u wele mais olu de tun ye dingɛ in sen k'an bin a kɔnɔ maintenant u tɛ fɛ kɛlɛ ka ban kɛlɛ tun bɛ nord la an ye wele don min na u nana kɛlɛ transformé ka na centre la ka tila ka n'a ye sud la mun kama pour que ka se k'an déstabiliser u b'u profiter kɛlɛ bɛ jɛnya ɲini fɛnɛ kɛ sɔrɔ fɛn k'an autorités pousser u ka accord signé accord ni jamanadenw t'u yɛrɛ y'a la i bɛ kɛ yɔrɔ la ɲini a la a bɛ tiɲɛ so an ka foli b'a ye don min na a b'a dali signé a m'a fɔ n bɛna nin signé kɛ muru bɛ n kan na ni mɔlɔ nin ka kɛgun an kan ka mi a ye nin fɔ Daouda Dieng mun y'a to a ye nin fɔ a ye na kunu nin o b'a yira k'a fɔ autorité minnu bɛ fanga la kunu olu y'a yira k'a fɔ anw tɛ ka jamana mara mais an bɛ ka mara ni mɔgɔ wɛrɛ hakilina de mɔgɔ wɛrɛw ka kɛlɛkɛ bere de maintenant pour que autorité minnu bɛ yen bi olu ka se ka mara n balimamuso y'a fɔ fo jamanadenw tun ka sɔn sɛgɛn ma muɲu ma sabali ma ka armée dɛmɛ ka autorité dɛmɛ bi ka sɔrɔ bi an bɛ cogo di kunu nin diɲɛ bɛɛ tun bɛ yan Kidali gansan an ka région Kunkutu anw ma se k'a minɛ nin diɲɛ taalen bi an ka armée y'a minɛ ka d'anw ma wasa ni kunkɔrɔta kɔnɔ Kidali dɔrɔn tɛ dɛ Mali cercle caman bi an yɛrɛ ka armée ka cɛsiri u ka wuli ka jɔ u bɛ ka mɔnɛ bɔ an na bi ne yɛrɛ bɛ k'a fɔ an ka armée monte en puissance kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi don u y'a kɛ minɛn de b'an bolo avion b'an bolo drone b'an bolo bi fɔ jamana wɛrɛ b'an ka drone abati pour que an kana se ka dankɛ juguw la ne ye don min lamɛn an bɛ bonya an ye baara de kɛ a baara kɛra jamanadenw ka nafolo de la jamanadenw ka fo k'u encourager olu de sɔnna ka kuma mun ka ɲɔgɔn mun ka autorités dɛmɛ u ka bi sɔrɔ autorités olu fɛnɛ ka ɲini fɛn sɔrɔ an b'o souveraineté retrouver a ma bɔ autorités da dɛ a bɔra malidenw de da an bɛ k'a fɔ communication tɛ ka taa a tɛ se ka taa parce que jamanadenw de fana y'a fɔ o souveraineté retrouver ka don autorités kunna k'u bila baara la u y'a kɛ anw de k'u ɲini anw ye an ka bi sɔrɔ c'est pourquoi anw de kan ka bɔ an jamanadenw minnu m'a faamuya k'an influer caman y'a faamuya wa caman bɛ k'a saboter de fo mɔgɔw ka indépendance ni souveraineté retrouver différencier ka bɔ ɲɔgɔn na a dɔrɔn bɛ fɛnɛ indépendance an ka jamana ta mais ni jamana mara t'an ta la dun jamana dilɛ ma du dilɛ ma mais du nation i t'a bɔ du kuma i da t'a la ni kiriti bɛ du kɔnɔ e da t'a la mais voilà on t'a ko jamana dira ma tubabu de y'a d'a ma indépendance d'a ma est-ce que u ye plein pouvoir d'a ma wa est-ce que an b'a y'a sagoya la wa anw bɛ se ka décision ta n'an ka mun sɔrɔ u la wa n'u ma sɔn an ta mun ma est-ce que u m'an ta an k'o kɛ wa olu balo de b'anw na quoi n'anw tɛ bi u tɛ se ka balo ni farafinna tɛ an bɛ faransi ta tɔgɔ ma a tɛ se ka balo an ka sanu olu an ka pétrole olu an ka ji olu foyi t'olu fɛ yen uranium olu lithium olu olu de bɛna anw fɛ yen ka na dilan ka ta ka taa ka na feere anw ka gɛlɛya la maintenant n'anw banna an ma ɲɛsin an yɛrɛ ma pour an ka jamanadenw ka basigi lafiya sɔrɔ o t'olu arranger o bɛ dɔ fara olu ka jamana gɛlɛya kan donc olu ɲɛ b'u yɛrɛ ka nɔgɔya de la pour que k'anw bila gɛlɛya la donc anw autorités minnu bɛ yen bi olu y'o de faamuya k'a fɔ an ka na hakili to jamanadenw de ka nɔgɔya la
pour que jamanadenw ka lafiya basigi kana olu ɲɛsin o ma o tɛ tubabuw arranger parce que o b'olu tɔ coron o de y'a to bi États-Unis Venezuela a bɛɛ y'o kɛlɛ guerre d'intérêt de don bɛɛ ɲɛ b'a yɛrɛ de la. Parce que an bɛ tila ka segin ka na Saadatu o ɲininkali kelen bɔ o tɛnku e fɛnɛ la donc parce que a kuma bɛ ka caya souveraineté retrouvée fo san 4 an bɛna ko anniversaire yɛrɛ bɛ kɛ a la o kuma Mali kun y'a ka souveraineté perdue de wa depuis indépendance kɛra bila sisan. Ayiwa alhamdulilayi hali bi an b'o de fɔ Ala ka fɛn bɔ an da kɔnɔ toujours minnu min bɛ dusukun kelenya di maliyɛnw ma u ye min yira depuis lawale ka na se bi ma n'o ye faso kanu ye Ala ka faso jɔkumaw bɔ an da a ka faamuya ni hakili ka faamuyali ye donc ni ko ne ma ko souveraineté a kun perdura de ne tɛ o fɔ parce que n'i ko k'i ye gale n'i kɔfilɛ n'i ma mɔgɔ y'i kɔ i b'i yɛrɛ ɲininka qu'est-ce que ne tɛ kɔfɛ fɛnɛ ya ni mɔgɔ t'e kɔ i bɛ kɛ kɔfɛ mɔgɔ fɛnɛ n'i y'i kunkɔrɔta i b'a dɔn o la k'i tɛ gale ye donc o de hukumu kɔnɔna la souveraineté an bɛ jamana kɔnɔ jamana min mɔgɔ kalannen fanba olu ye a faamuya cogo la camancɛla kalan mɔgɔw n'a bɛ fɔ minnu ma couche déscolarisée olu y'a faamuya u ka faamuya cogo la bon dɔw fɛnɛ nana ka na faamuya cogo la minnu yɛrɛ ma garisɛgɛ sɔrɔ kalan ta fanfɛla la n'i ko souveraineté an k'a jateminɛ k'a yɛlɛma an ka todunkan na ka indépendance yɛlɛma an ka todunkan na k'a di hakilina ma a ka danfara k'a la n'a yɛrɛ ye danfara k'a la a b'a dɔn o yɔrɔ de la mun de ye yɛrɛma hɔrɔnya ye ani mun de ye plein pouvoir ye autonomie ye c'est vrai n bɛ n balimakɛ rejoint yɔrɔ dɔ la n'i bɛ fɛ n bɛ n balimakɛ OMT rejoint yɔrɔ dɔ la n'i bɛ fɛ faamuyali ka kɛ ko kan fo ɲɛfɔli yɛrɛ ka k'a kan ni ɲɛfɔli yɛrɛ kɛra kan n'an b'a fɔ o ma sensibilisation o la mɔgɔ caman b'a faamuya hakilina kelen kɔnɔna na c'est-à-dire ɲɛfɔbaga ka hakilina kɔnɔna la o de kama ale y'a fɔ ko a ma faamu effectivement a ma faamu parce que ni i ye mɔgɔ dɔw ɲininka a bɛ ko kɔnɔ ko an bɛ fanga min kɔnɔ sisan olu de nana dɔrɔn ka ni u can k'u jɔ ni fɛn wɛrɛ ye alors que ne ka faamuyali la o tɛ bɛɛ n'i ka faamu cogoya don mais e ka faamuyali ne ka faamuyali ye min ye d'abord expression souveraineté retrouvée a bɛ hakɛ to n bɛ nin kanɲɛni 2 fɔ nanzarakan na ka sɔrɔ k'a bamayɛlɛma bamanankan na pour que fɛn kana jɛngɛ tubabukan fanfɛla la n bɛna jɛngɛ a fɔ bamanankan min fɛnɛ la a ka faamuya todunkan na donc à mon avis l'expression souveraineté retrouvée est utilisée au Mali pour marquer une rupture avec une période perçue comme dépendance excessive vis-à-vis de la puissance étrangère et organisation internationale. Donc, k'a daminɛ 2013 là, ka na bila 2021 là, l'État malien ne disposait pas pleinement, en fait, son autonomie de décision, ses choix sécuritaires, politiques, étant forcément influencés par les acteurs. Comme, vous m'excusez, comme la France à travers la Barkhane, comme ONU à travers la MINUSMA, à Nyogana Chama. Donc maintenant, nous défaut, mais c'est toujours, parce que moi qui le faut autant, à cause de moi chitan foi, mais c'est toujours qu'à folie du Malioma, un numéro con, un mot qu'on a fait au Caribé Fangalade, ou le Caribé Fangalade, un mot qu'on a fait au Kama. An y'a kun faso de kama kunun an y'a ye an faw kun bɛ ka nin kelen kun pour que an ka se ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ n'o ye indépendance ye ni indépendance sɔrɔla u ye fan dɔ d'an ma ka fan dɔ minɛ an bolo fan min minɛra an bolo bi jamanadenw de ye o kɔngɔ kelen kun k'o minɔgɔ kelen kun pour que an ka kan yɛrɛ ye ni fanga ye dancɛ tɛ fanga min na dancɛ tɛ fanga min na a ka faamuya dɛ dancɛ ti normalement ala ka masaya dɔrɔn de la mais ni ko mɔgɔ ye fanga tigi ye
librement à kan kaka système politique choisi à kan kaka système éducatif choisi à kan ka fait n'a yɛrɛ bolo ko de ka ya ka jamana ma a kan ko o choix de kɛ donc choix kun t'an bolo o choix kun t'an bolo o choix kun t'an bolo o choix fanba kun t'an bolo ou bien a kun bɛ yira k'a fɔ genre o choix b'an bolo ni an ka faamaw ka signature ye mais i bɛ taa sɔrɔ en réalité fɛn wɛrɛw bɛ yen nɔ minnu b'an bila o signature la olu t'o dɔn donc o de kama an kan ka hali bi ka segin an kɔ dɔɔni k'a dɔn k'a fɔ k'an bɛ faso de kɔ voilà an bɛ jamana de nɔfɛ i y'a ye an tɛ mɔgɔ ko la ni mɔgɔ min nana n'an hakilina ye an bɛ tugu o de kɔ effectivement bi minnu bɛ fanga la bon en fait ko bɛɛ n'a sina don voilà ko bɛɛ n'a sina don u ye caman kɛ mais caman tora alhamdulillah. ok basi tɛ Berté o ɲininkali kelen bɛna tɛnku e fana la donc e fana ka faamuyali jumɛn a ko la. Bon, ni débat, ça me permet encore de le redire. Il y a un Jamana est no otage la groupuscule fitinin drone fait sur le plan communication. Ah bon? C'est le groupuscule de OMT. Vous savez, c'est le même discours. Toujours cracher sur le passé comme si aujourd'hui est plus meilleur. Mais Berté, tu as comment tu dirais? On va vous replacer là, sur là. Il y a ni nɛgɛ ta kankalan ni y'a bila kankalan ni discours ninnu rebellen don mais i b'a dɔn jamanadenw mago bɛ concret la ni slogan ninnu ni discours ninnu ye bi ne ko kun cɛkɔrɔba in tɛ foyi tiɲɛ ou bien cɛkɔrɔba in dɛsɛra ko bɛɛ la ne yɛrɛ denmisɛnnintɔ b'a la bi ne tɛ ka se ka kun cɛkɔrɔba ka kɛta la e ko a ma se wagati dɔ ye an ka tiɲɛ lajɛ en face kun erreur ninnu k'an baselen b'o dɔrɔn kan k'a fɔ k'an bɛ an ɲɛsin tiɲɛ ma wa k'an ɲɛsin tiɲɛ ma ye mun ye k'a fɔ ko an ka armée privatiselen kun don est-ce que c'est pas un gros mot est-ce que c'est pas un mot vraiment min yɛrɛ bɛ k'a fɔ n'a ye mot importé lajɛ armée privatiselen kun don pourtant charte de kun bɛ fɛn o fɛn kun b'an baara yan nɔ an kana dan France armée weleli ma officiellement par le régime Jonkunda fɛn o fɛn kun b'an baara yan nɔ a bɛɛ nana charte dɔ de kɔnɔ qui ont été signés par les organisations internationales. Bon, après le peuple a compris ou les décideurs ont compris k'a fɔ an bɛ fɛ ka k'an yɛrɛ ta ye an tɛ fɛ armée si k'an dɛmɛ an tɛ fɛ aw minnu kɔni bɛ yan aw t'an ka affaire kɛ aw ka taa mais minnu nana olu nana contexte jumɛn na tu me parles de privatisation d'hier ou tu me parles de privatisation d'aujourd'hui kana mot dɔw fɔ minnu a fɔti yɛrɛ a kumakan dɔw fɔ kumakan minnu yɛrɛ a taga yɔrɔ i t'a bin yɔrɔ yɛrɛ dɔn parce que a daminɛ yɔrɔ c'est pas précis mais ni groupe in ye slogan ta ka jamanaden bɛɛ ta otage la parce que communication libre b'olu de bolo u yɛrɛ hakili la tigɛlen don n'olu de mun fɔ foyi tɛ se ka bɔ a la e ni ne ni Abdala n'a ɲɔgɔnna caman hali ni fɛn b'an kɔnɔ k'a fɔ ɲɛmɔgɔ ye an bɛ siran ko n'an m'a fɔ i komi ni fɔ cogo in na alors c'est ɲɛmɔgɔ dɛmɛ cogo foyi tɛ jamana dɛmɛ cogo foyi tɛ ni tiɲɛ fɔli tɛ ne kɔni donna école mun na jamana dirigé la o école kɔnɔ e b'o kelen ye président ye e bɛ kaso de la an minnu bɛ i ka baara la f'anw de ka tiɲɛ f'i ye minnu gɛrɛlen don bi fanga la nin kumakanw mana k'u ka kumakan ye fanga tɛ se ka yeli kɛ parce que u bɛ ka nkalon de tigɛ c'est pas vrai u ma k'u yɛrɛ ɲuman vécu u bɛ bin mun na u bɛ k'a nɔni u bɛ k'a nɔni pour autre chose fɛn tɛ dɛ u bɛ k'a nɔni juste pour que an ka maintenir nin temps de crise in kɔnɔ dɔrɔn. Sinon, je ne vois pas. Armée c'est qu'à privatiser le coup de bi kan wa. Bina. Pas
manque de souveraineté an mago bɛ conquérant yeli de la mot in tɛ dɛ ne y'a fɔ n k'a ma expliquer mɔgɔw ye u bɛ ka cracher passé kan ni mot in don école datuguli ka bɔ a la i y'a mɛn ko village joli déplacera k'u seginna ka na mais o groupe ni kuma joli b'u da Kidali retrouver ya o ye koba ye mais yɔrɔ minnu na minnu yɛrɛ nafa ka bon ni Kidali ye Maliko la d'un côté aussi u bɛ hali yɔrɔ wɛrɛw ta ka taa don an ka Mali situation kɔnɔ ko tubabu tɛ balo ni farafinna yɛrɛ tɛ farafinna yɛrɛ tɛ balo ni tubabu tɛ ah bon farafinna bɛ balo ni tubabu tɛ ni mun ye e yɛrɛ m'a mɛn ko an bɛ se ka taa an ka kɛlɛkɛminɛn san e y'a mɛn de k'an bɛ se k'an ka kɛlɛkɛminɛn dilan i bɛ taa san jɔn fɛ yen donc an tagalan de ye ɲɔgɔn ye ka na slogan ta dɔrɔn parce que an b'a dɔn jamanaden fanba ka temps ta ka sigi ka analyse kɛ o man ca ka sigi ka miiri kɛ bon kuma fɔlɔ min bɛ mɔgɔw bɛ agir n'o ye i tɛ se k'a fɔ k'o ye kalanbaliya yɔrɔ ye souvent mɔgɔw yɛrɛ degunnen don Bamako in kɔnɔ yan nɔ k'a fɔ ko n bɛ n sigi ka temps ta ka na e infiré lamɛn ko i ka kuma ɲɛfɔ n ye ka ɲɛ ou bien ka école maître lamɛn k'a ka détail di yan donc an b'a fɔ minnu ma k'u kɛlen don ka jamana ta otage la ils sont sur leur terrain parce que communication u y'a minɛ hali a tigiw la waati sera yɛrɛ ko ka ORTM yɛrɛ datugu ko nafa t'a la parce que malgré que ailleurs yɔrɔ wɛrɛw la ORTM bɛ kɔrɔfɔ la ko ORTM est au service du pouvoir mais olu yɛrɛ fana ko non ORTM na suma parce que u tɛ se ka galon officiel tigɛ e tɛ se ka taa journaliste ya kalan kɛ ka san caman kɛ kalan na i b'a dɔn ni kɛtɔ ka information fɔ f'a k'a sɔrɔ source y'a vérifier dɛ parce que tu risques de créer un grand danger la désinformation est devenue leur monnaie courante désinformation yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ ka galon tigɛ i b'a fɔ ko Mali yɛrɛ ma deli ka kɛ ni sisan tɛ mais ne b'a dɔn a caman b'a la ne ye baara daminɛ n ye Maliko la j'ai été fonctionnaire en 1993 a dɔw tun bɛ école la mais manu lajɛ Mali kuma la o bɛ Mali kuma ta k'a bɛɛ transformer gɛlɛya kɔnɔna la n bɛna mun f'i ye Mali ta ja nin wagati in na ka tɛmɛ n'an ni tubabu bɛ bɛn ani sigi ka fɔ souveraineté kɔrɔ tɛ ko rupture totale avec les alliés a kɔrɔ to ye diɲɛ kɔnɔ mais bi bi in na ni groupe min fira n'a tɛ mɔgɔ tɛmɛ mɔgɔ 2000 kan ni a daw ma diɲɛ kɔnɔ Mali ni jamana si tɛ kɛ teri ye mais kuma bɛ fɔ teriya la ko jumɛn ko irisi la ne ko n'i bɛ diɲɛ dɔn n'i yaalala n'i ye fɛnw kalan ɲininkali kɛ tableau in kan nɔ mɔgɔ joli bɛ irisi mariki dɔn Mali kɔnɔ yan irisi mariki t'an ka garage la mɔgɔ joli bɛ irisi mariki dɔn mobili la t'an ka sugu kɔnɔ irisi minɛn joli bɛ yen donc irisi b'i former a b'a f'i ɲɛna i tagatɔla don i ka jamana la taa i bɛ taa baara kɛ yen nɔ de i tɛ baara la i tɛna baara k'ale baara o baara t'a bolo k'a d'i ma a tɛ projet élaboré ye a tɛ foyi élaboré i bɛ tila ka segin occidentaux ninnu de ma tuguni fɛn fɛn taara kalan kɛ yen de ce côté n bɛ passage kɛ n delila k'a fɔ SPM dɔ n ko e yɛrɛ taara kalan kɛ irisiw baara mais i bɛ ka kuma dɔw fɔ n ko quelque part est-ce que i tɛ ka i ɲɛmɔgɔw yɛlɛ yiri sanfɛ u jigin cogo bɛ gɛlɛya mun na peut-être a ka kɔrɔ ni a ye kuma in kɛ denmisɛnnin kuma ou kuma in kɛ kuma lankolon ye mais a sera yɔrɔ dɔ la ale yɛrɛ tun bɛ jigin yɔrɔ min na ka bɔ yiri sanfɛ jigin cogo tɛ yen an kana jamana ta ni mɔgɔ ko ye jamana in n'a fɔ k'a ta indépendance in tɛ o dɔn dɔrɔn dɛ sur 72 mais Musa tile fɔ bi ne yɛrɛ jɛgɛ ka gɛrɛ fanga la tɛ ne yɛrɛ kun sigilen don fanga kɛnɛ ka san 12 kɔnɔna la président bɛ fɛn fɛn décider n bɛ service kɔnɔ n bɛ dɔ dɔn ja i ye dɔ k'o sira la mais nkalon de tɛ se ka président kɛ ka foyi na jamana ye ɲɛmɔgɔ si tɛ diɲɛ kɔnɔ n'i ka i dugumamɔgɔw n'u bɛ nkalon de tigɛ ye ni ɲɛtaga b'a ko la c'est-à-dire jamana denw de engagélen don jamana in kanu kama ni mɔgɔ ko bɔra a la sira bɛ ye koyi mais mɔgɔ ko sinsinnenba don ko in kɔnɔ mun na parce que dɔw b'a dɔn n'a fɔra ko jamana ko yɛrɛ olu
olu bɛ segin école la o nɔ la ou bien u bɛ segin carré kɔnɔ. D'accord, ok. Ngo bisuna di bakaji ne bɛna dɔ yɛlɛma dɔɔni sira wɛrɛ kan sisan an y'a ye ça fait 4 ans bi a san 4 ye souveraineté kuma bɛ yen donc ne bɛ k'e ɲininka Abdala mun de yɛlɛmana mun de ma yɛlɛma. Merci beaucoup. Mais yana ninga ndado la ba anyini souvent ndono mte fait qu'on peut un débat bla niveau de la quoi surtout de la passion. Je reviens ce que je veux dire sur le plateau. Chacun a sa il est libre de dire ce qu'il pense. Non, tout à fait. On a débat cher voilà. Abdallah, voilà, ne va faire qu'à deux corps. Tu dois faire comme voilà. D'accord. Et 2022 ni 2026 ni ça fait 4 ans aujourd'hui. Ça fait 4 ans. Et ni jamana ta ka flebi o bala ko souveraineté ko kuma ni a fo adam na ngo ça repose sur 4 piliers mais bébé mindon ndado no kuma la no armée ani monnaie mo ka ko katika gele no ka se gele ka te muru ko ka muru ke ta ko en sonde ko mbora français fala na framalien mais Mourouk, depuis 1965, Mourouk avait demandé de retourner dans le franc CFA. Depuis 1965. C'est Mourouk qui a fait un franc CFA, mais toujours, quand d'avancer, je continue à bénéficier de ça. C'est quand même le code d'opération, elle va continuer à bénéficier de nos alibi. C'est que nous, on a fait un fait le coffre avec le trésor français là, avec la dame de devise. Mais moi, Français, moi, souvent, on a connu en cours de devise. Et depuis 1965, Mourouk avait demandé de retourner dans le CFA. On a que diversion frère avec Raoula. On a que abord un franc malais et un franc CFA là, ni dormait tant malien comme Bigouro, à bien faut dormir du CFA de Bigouro, depuis 1965. Et le retour de la zone franc était prévu pour 1972. Malheureusement, il y a un Mouroketa. Nous, quand c'est qu'il y a un Mouroketa. Vous êtes le référendum, non? Il a continué à faire. Non, il faut qu'on donne des explications. Il a continué avec les mêmes négociations. Il faut que mais il a tout fait pour retourner dans la zone dans le franc CFA. Et cette chose faite en 1984. Maintenant, on va faire que Mali Kelekoni Jamana Sababu. Né mi fille. Je t'ai dit que le ministre burkinabé des Finances, le ministre des Finances, c'est lui qui dit la commission des ministres des Finances de l'UMOA aujourd'hui. Donc c'est lui qui a l'honneur d'accompagner les pays de l'UMOA vers l'économie éco-bora en 2027. Donc, nous avons pratiquement 2022-2024 aujourd'hui, 2026 aujourd'hui, Halibi Amba Mone Kilindela. Ama bossé fala mi se fadel donc propagandiste ou risque na kuma na ko dabla mais mi fana fi 2024 2022 2026 ni ko tebe ambiambi au point de vue sécuritaire moi je crois que monsieur Kafo a dégradé là. Ah, donc ça dit que à dégrader à Djougara parce que tout simplement aujourd'hui ils ont changé de forme de guerre. une armée terroriste face à face au Kadoura là. Mais c'est les unités industrielles qu'on est en train de saboter. C'est les unités industrielles qu'on est en train de saboter. Et aujourd'hui, Mali est déterminé. Transport aérien drone de Amsterdam Bama au drone de camp. Sur 30 bâtons, Uruti, on va négocier. Les transporteurs au bas, ils sont obligés de payer au World Saka ou à Saka Sarasoro. Le terrorisme est sous et tout le monde sait que je vais aller Talike Bi. Je suis venu au Faubourg de Ké, nous sommes à Kofi Yabudo, Chobu Tanife. On va voyager au bas. Et aujourd'hui, 2008 écoles sont fermées. Avant 2019, avant que Koueta Kake, on était à peu près à 1000. Ma doublé radio. Au chiffre, il manque le chiffre le président de la commission de défense du CNT. n'est pas chiffre inventé. Lors de la présentation du plan d'action gouvernemental du Premier ministre, arrête d'aller à Fodo. Tout le monde là où
C'est des proies faciles pour les djihadistes. C'est des proies faciles pour les djihadistes. On a négocié, d'accord. On a négocié. Mais nous, on négociation là. Les quelques chauffeurs marocains là, au libéral la négociation là. Ah bon? C'est ça, au terrain, dit à peu près 50 millions Émirats otages libérés vers Gao en concurrence de combien de 50 millions d'euros. Mais 50 millions. Non, à Fora, n'est pas de négociation pour le Kérakabla. Il y a négociation pour le Kérakabla. Mais aujourd'hui, combien de militaires sont aujourd'hui en otage? Négociation et que nos militaires sont pris en otage. Il faut passer à eux. Négociation, moi j'ai dit, moi, pour un militaire malien, je suis prêt à libérer 1000 djihadistes à Tefouitcheni. Parce que maintenant, c'est ce qu'il va leur dire. Oh, ok. Il y a pour un militaire malien. Pourquoi on les laisse comme ça? Il faut négocier. Et national de la refondation, dialogue intermalien. Et c'est pris à la au cas par cas. National de la refondation, c'était les 24 mois. Sinon, au fond, il faut les recommandations. Mais c'est le travail quotidien du département. C'est le travail quotidien du département. On n'a pas besoin de mettre ça dans un plan d'action gouvernementale. Alors, le ministère du quotidien du c'est les gens qui ont jeté par la fenêtre en mettant en place une commission de suivi de ces recommandations. Mais j'ai dit, aux recommandations, nous avons un ministère quotidien du le dialogue intermalien. Moi, comment intéressé là? Car le colonel Fontaine, pour lequel j'ai intéressé. Sinon, il faut que dans la thématique paix et sécurité, il avait été demandé de négocier avec les mouvements armés et d'engager un dialogue doctrinal avec les djihadistes. À Makao. La concertation, moi, je intéressé concertation. Je dis sur les partis politiques et 5 ans d'assistement, on est intéressé. Les autres là, la preuve, concertation est baladomina. J'étais dit avant même la remise officielle du document au président de la transition, conseil des ministres est douce au Yataoula. Mais on est dans quel pays? Pour le dossier de la conseil des ministres, mon cheminement de débat. D'accord. Ok. Ma bible, Bichina, le conseil des ministres là. On est dans quel pays? Ok. Donc, Bakar, Abdallah Kambi, c'est quand même. Voilà. Donc, Ousmane, mais d'ailleurs, il faut faire. Comme il y a l'armée monte en puissance, fait chambre qui donc il s'en a une colonne. Ousmane, avec Kiringa, Moule Yelamana, Moule Mayelama. Vous voulez, on va s'aller bien quoi. Merci. Ok. Moi, le bangaté, moi, le Dovara. Nous demandons autre tour, ou Golantala, à Canasson, il y a plateau bari. Mais toi, tu avais dit que l'armée privatisée. Est-ce que. Non, voilà, tout est dans ma domaine. Ah bon, d'accord. On est Jamana, l'enfant au Touaouna la Tour en 2013. Donc, on a demain sans faire du Manateo ou imposant dans la vie. On m'a fait un peu, on le croit autour de mon coup. À l'ennemi, à ce mien frère. Faut que tu fasses une guerre dans la binam demain à des dames. Je vais tout mettre ça. On a un peu de temps à remettre. On me bague à mourir de Maragon. Non, ma privatisé là. Oui, tu as raté. Mais il faut dire, on va plateau là. Autour de tout, donc, ce que vous êtes en train de dire là, il y a une démonstration, vous dit. Moi, je parle de privatisation. Il y a pas de privatisation. Non, ni problème, on a remis pour tant que le taille. On a moins de dos. Est-ce que vous avez poussé la forme? Non, on a remis que le monde n'a pas dit ça. La vérité, quel fond. D'accord, vas-y. On a qu'à oublier, moi, ce que je veux là. D'accord. Non, ma foi. La foi, il y a autour de tout. Ok. Ah bon, tout le monde. Non, ma foi. Comment on a fait? Tu as tout un gars. Et après ça, quoi, c'est pas vrai. D'accord, ok. Non, je laisse pas passer. Pourquoi? Même pas galon tigɛ autorité ou autorité si tɛ se ka jamana diriger ka sɔrɔ galon bɛ taa tigɛ. Effectivement. Mais il faut beaucoup mesurer les mots. Il faut beaucoup mesurer les mots. Ne ko sɔrɔ mi ni ye kuma fɔ a kelen tɛ muso ka démentir. Galon t'a la diɲɛ don. Mun kan ka ɲɛnabɔ de fɔ. O yɛrɛ to bi ala barika la autorité barika la jamanadenw lafiyalen don. Ni autorité bɔ yen o bɛ kunbɛn ni wasa ni kɔnkɔta ye. N balimamuso ye kuma dɔ fɔ. N'i y'a ye bi malidenw ɲinɛna ka sabali o ni y'a kɛ ni autorité de kama a kɛlu ka kɛwale ani ka kɛta de kama. N'i y'a kɛ jamanadenw b'a dɔ ye. N'i ye jamanadenw lamɛn o b'i kɔ. N'i y'u ka kumakan baara o b'a dɔ ye.
o y'a to bi Mali fangama na minnu fɛ ka tɛmɛ ninnu kan dara kuma tɛ kɛwale don bi anw yɛrɛ de b'an yɛrɛ tɛgɛ bɔ an yɛrɛ kɔ. Moi ma question. Minnu ye jaabi o san naani nana n bɛna kuma dɔɔni don n b'o de fɔra minnu tilen tɛ ne ka kuma tɛ se ka ci quoi a denw don jamanadenw de bɛ k'an bɛɛ vu jamanadenw de ɲɛ b'an na san naani kɔnɔ mun de ka kunu mun de ka kɛ bi ne ye ko bi Mali yɛrɛ tɛ yen bi jati wɛrɛ bɛ ka yɔrɔ min mara tɛ yen a tɛ yen duguba tɛ yen région tɛ yen cercle tɛ yen bi dugu bɛ ka yɔrɔ min na Mali la tɛ yen région tɛ yen cercle tɛ yen o ye ne b'a fɔ mais an ka autorité ka wuli ka jɔ olu ka cɛsiri la dafala ko yan ko transporteur de bɛ jarisu contrat b'u ni ɲɔgɔn cɛ u b'u sara de pour ka se ka voyage kɛ c'est fou c'est assez fou a bɛ jara ta yen non an de b'o dɔn o bɛ se ka fɔ yan cogo di transporteur bɛ yan ni contrat bɛ ni mɔgɔ min cɛ état de b'u k'u sécuriser o kuma caman fɔra an kana to an ka tuguda fɛ bi an ka armée de bɛ k'anw sécuriser bi Mali nord lafiya bɛ bi ka tɛmɛ sud kan. Mais pourquoi on va faire nord la ka tɛmɛ sud? Voilà, on va faire c'est un problème. Il y a un problème de l'union fieu. On est maa dɔw wele ka na u kana an dɛmɛ ka jamana basigi u nana yan u taatɔ yɔrɔ min na u ye tiɲɛni de kɛ o. Maa jumɛn? MINUSMA Barkhane Takuba Serval olu bɛ ɲɔgɔn kuma min na ka na Mali armée dɛmɛ ka Mali segin a yɛrɛ taaya la u taatɔ ye mun kɛ olu de nana jɛrɛzi minɛ fɔlɔ u bɛ wele don min na kiiritigiw bɛ taa Kidali u bɛ taa don min na Mafia nana sud la u y'a se yan k'olu to yen aw nana ka minnu dɛmɛ u ka jamana dilan ka na aw yɛrɛ farala jugu kan ka jamana dafiri olu taara ni bi cɛ armée avancement minɛ kɛ bi an ka sɔrɔ tɛ yɔrɔ min ɲinɛnen don bi jugu bɛ se ka taa minɛ don o don fana ɲɔgɔnna minɛ o u ka plateau kan ni mɔgɔ ye propagandiste ye olu de minnu bɛ yen fɛ n'u bɛ bɛn an ka jamana la jamana ko tigiw t'o la olu ye propagandiste ye o Bamakɔ minɛna aw an tɛ Bamakɔ yan ou an bɛ Kidali la. Mais on fait les attaques qui se passent là, toi c'est pas vrai. Ni na a ma fɔ attaque tigɛ mais a bɛ kun sugu comparer n'o de f'i ye jamana région fɔlɔ hali o tun tɛ yen bi Mali gouverneur bɛ min Kidali a tɛ yan kuna bɛ taa yan an bɛ Gawuro wa Tumutu bi gouverneur tigɛ tɛ Kidali yan nin y'o kɛ an bɛ ka cɛsiri wuli ka jɔ ta gouverneur tɛ Gawo wa Tumutu gouverneur tɛ Tumutu wa Mɛnɛnka gouverneur tɛ Mɛnɛnka kunu tun bɛ se ka kɛ yan mais bi o tɛ yan nin y'o kɛ lakana tɛ a bɛ se ka taa mais kunu nan tɛ se ka taa o y'a k'ale kunu jamana ɲɛmɔgɔ tun tɛ se ka taa lakana de tun tɛ yen ne ye bɛ se ka taa lakana de bɛ yen o ye yɔrɔ ye baara caman bɛ yen fo mɔgɔw k'a faamuya jamana n ye jamana fɔ jamana ka baara fɔlɔ daminɛ lakana de bolo lakana tɛ yen n'i ye ekɔliso jɔ u b'a ci lakana tɛ yen n'i ye dɔgɔtɔrɔso jɔ u b'a ci lakana tɛ yen n'i ye usine dilan u b'a jeni kunu juru kun n'an ka kanw ci u y'a san naani i t'a mɛn Mali kan kelen ci la n'i y'a o zabe laban cogo la bɛɛ b'a ye n'an ka taa yɛrɛ a tɛ min ci la san naani ala barikala bi u y'a kante Kayi u y'a kante Ɲɔrɔ u y'a kante fan caman résultat zéro kunu kanw bɛ mɛri ka kalo ka san kɛ armée tɛ se ka déforcer kunu an ka dugukolotigiw bɛ mɛri ka kalo ni kalo kɛ armée tɛ se ka déforcer bi ala barikala o banna armée ka cɛsiri wuli ka jɔ bolo kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi don diɲɛ yɛrɛ bɛ k'o lakɛlɛ bi hali minnu bɛ ka bɔ ka dɔrɔn la autorité la bi u sɔnna o ma u dɔrɔn la olu taara ni bi cɛ u ko kalo wɔɔrɔ olu bɛ plateau kɛ yan o jamana bɛ dafiri an ka armée tɛ se ka jamana lakana mais bi a bɛ cogo di ala barikala bi an bɛ wasa la an bɛ kɔnkɔrɔta la o ka bɔ a la bi fɛn caman de bɛ ka kɛ Mali ma mɔgɔ gɛn ayi k'a fɔ an ko souveraineté retrouvée Mali ma tɛgɛ bɔ mɔgɔ bolo dɛ mɔgɔ Mali Faransi de ko a bɛ taa Mali ma gɛn dɛ Faransi de taara en plein vol an ka premier ministre ko Nations Unies ko la France nous a abandonné en plein vol u ko de an kana sɔn an ka taa an diɲɛ teriw choisir an t'an dɛmɛbagaw choisir an ko ayi bi aw b'anw fɛ yan san joli san 9 papier bɛɛ sigi tɛ bɔ donc an bɛ jamana ɲini min bɛ se k'anw dɛmɛ olu bɛ fɛ an ka t'u ka mara la anw ko ayi an b'a ɲini jamana min ka d'an ye an n'u ka jɛ ka baara kɛ an bɛ t'o nɔfɛ hali sini n'an ka intérêt bɛ Faransi bolo an tɛ taa. mais pour que waati an m'a f'u ɲɛna k'a fɔ bon an bɛ fɛ baara ka kɛ tan. a fɔra o ma sɔn o ma o de fɔra o o de tun k'u bɛ taa olu de k'u bɛ taa aw de nana dɛmɛ dɛ mais olu de k'u bɛ taa o bolo n'u taara o na kɛ min ye ala ma sɔn an ka ko ye ok mais moi j'arrive bɛ ka Burukina ni cɛsiri bolo. Mais moi j'ai une question à te poser. C'est vrai, c'était été dit, comment d'amener là, moi souveraineté retrouvée, j'étais dedans, à Bessie. À 100%, à Bessie. Mais hier là, c'est-à-dire que là, on voyait que réellement là, mobilisation bas d'Okbeke, on voyait les têtes. Mais Bibi, non, ces têtes-là, où sont? Quelle tête? C'est-à-dire que aujourd'hui, retrouve par exemple, l'ONT était là, on voyait les grains de cerveau, on voyait le premier ministre, on voyait plein de cerveau. Voilà. Depuis 14 janvier, il faut le
aussi ɲɛnajɛ ba ma kɛ ten contenu falenna par exemple nanta contenu falenna san fɔlɔ bɔra la sɔrɔ ma fɔ souveraineté retrouvée activité bannen a dara la souveraineté retrouvée jama ka boli min kɛra o de y'a to an ye souveraineté sɔrɔ a y'a to ye confiance sɔrɔ u bɛ baara min na ka da la k'a fɔ jamanadenw yɛrɛ y'a kɔnɔ ka taa baara kɛ ko ka taa dan na san bɛɛ kan souveraineté kɛra région de la o ɔkɔlisow la ka taa kalan denmisɛnninw nɔfɛ k'a ɲɛf'u ye ko in kɛra cogo min na ko in bɛ ka taa cogo min na et puis an mago bɛ mun na san filanan na o kɛra min o kɛra fɛn de la palais de sport la ɲinan ta bɛ kɛ min ala ka jɛ ye mercredi o bɛ kɛ stade Madu Konate de la malidenw wele bɛ min ye o kisɔsi de fɛn na sidam fɛ bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka tuuru to u ka souveraineté ɲɛfɔ an ye mun de kɛra mun de ɲɛna mun de ma ɲɛ mun ma ɲɛ a ma ɲɛ mun na mun de b'a jɛ jamanadenw bi mun de b'aw bolo a ka kɛ mun de b'aw bolo jamanadenw o de y'a to san bɛɛ n'a réalité don mais mobilisation bɛ kɛ région bɛɛ la olu bɛ bɔ ni jama yɛrɛ de mun na mais bɛɛ n'i ka commune bɛɛ ni i ka région bɛɛ ni bɔcogo don d'accord autorité bɛɛ ni ka région kɛcogo don maa b'a faamuya d'accord mais voilà ce qu'il est en train de dire a faamuya n y'o de fɔ bɛɛ n'i ka faamuya don c'est-à-dire donc o ɲininkali les 4 ans là comme a y'a fɔ mun ye yɛlɛmana mun de ma se ka yɛlɛma d'accord hali bi o kuma kelen don n'i ye kumakan minnu kɔnna ne ta ɲɛ mais président n'i y'a kumaw jateminɛ i b'a ye dansigi bɛ a kumaw ni ɲɔgɔn cɛ dɔɔni genre i b'a fɔ dɔw bɛ fanga nɔfɛ fanga fɛnɛ ma se ka ko minnu ɲɛnabɔ u hakilina la dɔw b'o o nɔfɛ mais moi particulièrement ne ka jateminɛ bɛ boliba kɛ mun de kɛra kan mun de tora ka kɛ mun de kɛra ni fɛn dɔ y'o o jɛ an kan ka mun de fɛnɛ ni kɛ hali bi pour que an ka se ka an yɛrɛ sɔrɔ gɛlɛya ninnu kɔnɔna la sinon k'a fɔ ko gɛlɛya in bɛ ban ayi a ti ban wa a banni yɛrɛ fɛnɛ da man d'an na. mais si moi j'ai bien compris ka kuma na o c'est à dire que gɛlɛya bɛ toujours. ayi o ye ɲɛdimi de ye o. ne tun na kuma na dɛ ɲɛdimi cogo di j'étais pour une question gɛlɛya bɛ yen est-ce que dɔ gɛlɛya bɛ yen mais gɛlɛya sugu jumɛn min ni ma gɛlɛya bɛɛ bɛ yen d'accord gɛlɛya bɛ yen gɛlɛya ma ban gɛlɛya in ti ban wa ne yɛrɛ ka jateminɛ la ne ti fɛ a ka ban parce que a banni yɛrɛ ma y'an ma bon don a kɔnɔ parce que awɔ donc ni ko gɛlɛya bɛ yen o ye ɲɛdimi de o ti kɔnɔdimi ye donc an bɛɛ ɲɛ b'a la kunun an tun bɛ fɛn o fɛn kun sɔrɔ nɔgɔya la gɛlɛya dɔw nalen don ka don olu la mais o gɛlɛya ninnu olu ti ne tɔɔrɔ parce que o bɛ dépend cogo jumɛn na ni y'a mɛn fɛn b'i tɔɔrɔ i y'a faamuya cogo min na de don. mais gɛlɛya sugu jumɛn e k'o fɔ gɛlɛya sugu jumɛn. I bɛ se ka exemple di dɔ la o. par exemple sisan awɔ par exemple sisan awɔ kuranko kɛlen don gɛlɛya ye carburant ko kɛlen don gɛlɛya ye mais a gɛlɛya in ma ne tɔɔrɔ mun de la parce que ni i bɛ fɛ ka fɛn solution sɔrɔ fɛn na min nana n'a gɛlɛya ye i b'o de ɲɛɲini n'i y'a ye fɔlɔ ne ko n ko gɛlɛya bɛ yen yanni an k'a fɔ ko gɛlɛya mun bɛ ne tun bɛ fɛ ɲininkali in kun ka tɛnku ne la k'a fɔ mun de la e ko ko gɛlɛya bɛ mun de la e yɛrɛ ko k'a tɛ ban wa a banni yɛrɛ awɔ maintenant sisan gɛlɛya in nana kun jumɛn de la parce que depuis lawale science bɛ progrès de kɛ wagati dɔ la a kun yirara n na de k'a fɔ ko dugukoloma nafolo dɔw bɛ yen mali kɔnɔ o dugukoloma nafolomafɛnw a tarasiw de kun yira na dɔɔni dɔɔni wagati ni wagati a nana sɛbɛnciya ni lahalala bɛɛ ye ko o fɛn ninnu bɛ mali dugukolo kan i b'a fɔ ko sanu bɛɛ bɛ mali sanuko kalama i b'a fɔ ko pétrole bɛɛ bɛ o ko kalama bon a fɔra a ɲɛna a tarasiw n y'o de fɔ a kuma de kun fɔra donc n'o o kuma fɔra ka n'o o bila fantan jamana kan donc jagoya de y'a ye
ni minnu Mali k'a yɛrɛma hɔrɔnya tun bɛ minnu bolo u b'u da waga ka ɲɛsin an ma maintenant ni anw nana ka na sɔmi o ma an b'a essayer k'an yɛrɛ bɔ o minɛn kɔnɔ mɔgɔ si t'i yɛrɛ bɔ o minɛn kɔnɔ ka sɔrɔ ni gɛlɛya dɔw tɛ mais est-ce que an yɛrɛ bɔra o minɛn kɔnɔ wa ayi an tɛ bɔ o kɔnɔ an b'o de gɛlɛya kɔnɔ ni e y'a ɲini hali duw kɔnɔ an ka bɔ jamana ko la o parce que o dimension ka bon n'a ma faamuya cogoya hali duw kɔnɔna na ni dutigi fatura ka tiɲɛ to i y'a faamuya n'o y'a sɔrɔ bɛɛ sigilen don k'o kelen de makɔnɔ a tilali bɛ gɛlɛya parce que mɔgɔw nata dalen don a kan maintenant gɛlɛya in tɛ ban mun de kama parce que hali n'o y'a sɔrɔ nkalon de tun don ko traci dɔrɔn de tun don anw bɛ fɛ a ka kɛ réalité mais min yɛrɛ anw ɲɛ bɛ min yɛrɛ la dugukolo ma nafolofɛn min na k'an b'an siɲɛ o kan o ye sanu ye sanu bɔ kun filɛ nin partenaires de tun b'an bolo minnu bɛ n'a bɔ k'u ka taux imposer an kan parce que a fanga kun t'an na a se kun t'an na k'a bamayɛlɛma a ka d'an ye cogo min na k'a kɛ ten k'a feere kɛ ten cogoya la o de hukumu kɔnɔna la gɛlɛyaw nana parce que an y'a essayer k'an bolo bɔ nin bɛɛ bolo ne kɔni ka faamuyali la partenaires tali sɔgɔ-sɔgɔ o t'a solution dɔ ye mais min bɛ se ka k'a solution ye c'est vrai mɔgɔw bɛ négociation contre la mais i k'i ka dancɛ fɔ olu fana k'u ka dancɛ fɔ aw ka taga sira kelen fɛ pour que bɛɛ bɛ se k'i ta sɔrɔ yanni hali den n'a ba cɛ i bɛ hakɛ dɔ de to yen den fana bɛ hakɛ dɔ de to yen pour que du ka kɛ du barikama ye. a bɛɛ b'aw bamanankan na ko ni mɔgɔ fila ye kɛlɛ la mɔgɔ nɔfɛ ko 15 ko bɛ dɔ kɔnɔ. 15 ko bɛ dɔ de kɔnɔ o de ye a kɛra an ka problème ye i y'a faamuya maintenant acte concret la c'est vrai a tɔgɔ force étrangère taara o kɛra acte concret dɔ ye parce que a b'a anw kɔnɔ a tun b'anw kɔnɔ ko cɛden minnu b'an bolo kɛlɛkɛden minnu b'an bolo olu bɛ se o de tun b'an kɔnɔ mais kuma dɔ fɔra kɛnɛ in kan yan nɔ olu tɛ se ka sebagaya sɔrɔ k'a sɔrɔ a kɛlɛkɛminɛn t'u la a fanga t'u la a hakilina t'u la o yɔrɔ la en fait pour ka sensibilisation kɛ parce que ne ka force ye sensibilisation pour ka sensibilisation kɛ a b'a permettre c'est vrai temps seri la mais n ka yɔrɔnin fitinin dɔ fɔ a ka faamuya ni bi ye bangera n'i ma kɛ cɛ i bɛ kɛ muso ye n'i kɛra muso ye tabarikala i bɛ taa so n'i kɛra cɛ ye n'i ma kɛ finitigi ye i bɛ kɛ civil ye ni min kɛra civil ye alhamdulilayi o bɛ so ni min kɛra tenitigi ye n'i ma taa front na i bɛ to so n'i tora so alhamdulilayi mais ni min taara front n'i ma maa faga maa b'i faga n'i ma maa faga maa b'i faga ni min sara ni min fagara o bɛ to so ni min sara saya fana kɔfɛ fɛn fila bɛ arijinɛ bɛ ou bien jahanama bɛ donc dans tous les cas il y a des cas na anw y'a décider k'anw bɛɛ taga an yɛrɛ kama la f'an k'a dɔn k'a fɔ a n'a gɛlɛyaw de don a n'a kɔliw de don donc an kɔlila min na cɛya fana de ye k'a dɔn ko n dɛsɛra nin na o fana ye cɛya dɔ ye donc an b'a dɔn an dɛsɛra minnu na o solution bɛ yɔrɔ minnu na an bɛ o mɔgɔ de ɲini minnu b'o o solutionner kuma lasurunya bolo ma wagati min na nin crise in tun ye kɛlɛ ye ko marifa jɔɲɔgɔnna don walahi sarasiw y'u seko kɛ mais minnu an ni minnu bɛ ɲɔgɔn na yɛlɛmaw tɛ u y'a dɔn k'a fɔ ko crise in marifala kɛlɛ dɔrɔn tɛ kɛlɛ wɛrɛw bɛ yen an bɛ se ka min ta k'a ɲɛsin ninnu ma n'o o bɛ se ka na n'u ka économie dafirili ye min bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ wɛrɛw seri u ma k'u bila vulnérabilité wɛrɛw kɔnɔ min tɛ ka kisɛ jɔ u la u ka finitigiw la k'u faga ye u nana n'o système de ye an b'o gɛlɛyaw de kɔnɔna na donc bi an fana kan k'a dɔn k'a fɔ une minute an kan k'a dɔn k'a fɔ voilà ko o dɔrɔn tɛ ko in gɛlɛya ye i y'a faamuya an ka se ka an cari ni fanga carila
en fait k'a décentraliser expert jɔyɔrɔ b'a la militaire jɔyɔrɔ b'a la communicateur jɔyɔrɔ b'a la mais an k'a kɛ faso kanu kɔnɔna la. D'accord. Merci. Ok. Berthier, il sait que tu as beaucoup de choses à dire. Vas-y. Oui, j'attends votre question. Non, bon. Tu as beaucoup de choses. Juste une petite parenthèse. Je pense qu'à Abdallah Kumala, M. Abdallah vous avez dit Kokatelia. À chaque fois que mon frère lui prend, bon, là, je ne suis pas un peu d'accord avec toi. Okay. Parce que voilà, je pense que. Deuxième point, je vais être clair. Oui. À la tisson. Ka kuma prokotole ou bien natala kuma galon quand ne obe bonne da kono place ko kuma la donc de dire avec à fort plateau nga ko autorité galon tigala les mots lui appartient, c'est pas même mot. On peut revoir les images. Nous ko ibega mu fo mengo mu fo ka be archive be ou nous rega comportement nous ka galon archive be. Un moment, avec Clément ici, j'ai bel et bien été clair. M'gomni, m'gommoye fama demebaye, m'gomme tient foyer. Tient folie jumeni, doya matere. Ko kera chugumina, amagobe muna, ibo faye, ka barabana, analyse na décision to à l'état. Mais obeke m'goye fana. Momi a fanga kanun t'ale yɛrɛ la dɛ place kanun t'ale la mais jamana de kanun b'a la an tɛ se ka ɲɔgɔn ye débat ninnu kɔnɔ o la n k'i ma minnu kɛlen n'o ka Mali communication ta fo k'a kɛ u kun y'a créé yan nɔ premier ministre dɔ ka temps kɔnɔ que lui mon frère soutenait à 1000%. a yɛrɛ terme min fɔ ne ɲɛna dɔ il se souvient pas k'olu bɛ choguelisme de la u bɛ chogueliko de kɔnɔ. Et le temps nous a donné raison. Et on l'a dit, il a kuma badembe josin tout là. Parce que au Labana Chogomina, le Mali a vu tous les jeunes presque qui étaient là pour dire que Shogel n'a bora transition qu'on fait, transition be binkaboy. Il est le penseur. Comme d'autres disaient, mouvement démocratique, là, comme Lamine était le philosophe du mouvement, l'idéologue, ou qu'on a couillé. Pour un bout de temps, Chogal Nana tient la vérité est en train de lui rattraper. Ale kelen de ka terme ya fɔ malien bɛɛ ɲɛna ko fanga sera wagati dɔ la n'i ma bila ko jama kelen minnu bɛ k'i fɛngɛ k'u bɛ tila ka kabakuru kɛ k'i bɔ yan'a ka so ma ale bilala kɛrɛfɛ dɔrɔn minnu tun bɛ ka kuma in fɔ a ma ni e ye kuma in fɔ i m'i tilen u si ma ye bilen fɛn fɛn y'a fɔ k'i bɛ sira wɛrɛ minɛ parce que u ma kɛlɛ ninnu kɛ ni jamana ko ye fanga mun nege bi e yɛrɛ la i tɛ se ka tiɲɛ fɔ o ko la tiɲɛ fɔli kɔrɔ tɛ k'i bɛ ko dɔn ni ɲɛmɔgɔ ye dɛ ɲɛmɔgɔ mago bɛ ka tiɲɛ de fɔ a ye pour k'a ka baara ɲuman k'a kana fili ka jamana mara ne ka kuma in bɛ nin yɔrɔ de kan n'aw ko ko fɛn san naani ko mun kɛra n b'a ta par plan sur le plan militaire personne ne peut contester parce que ne bɔra troupe de la n'i ye troupe morale ye dɔrɔn ɲɛmɔgɔ to yen ɲɛmɔgɔ b'a da ka sunɔgɔ le moral de la troupe malienne est au top. O fana o sɔrɔla mun fɛ ni minnu bɛ cracher régime passé k'a fɔ ko ka troupe ko ka valeur don a la c'était IBK y'a décidé assemblée la troupe minnu nana comme l'administration est une continuité u y'a maintenu ni dɔ ma fara troupe ka situation kan k'a améliorer fɛn tɛ bɔ a la troupe morale c'est au top bi an bɛ minɛnw ye mais contexte tɛ kelen ye 22 septembre la armée ni guerre conventionnelle do am sɔn k'a fɔ ko sous région na à part l'Algérie mɔgɔ tɛ n'a fɔ k'i bɛ ɲɛsin Mali ma minɛn min b'an bolo an b'a fɔ n ko oui a formation b'an ka mɔgɔw la minɛn bɛ yen bi mais nin kɛlɛ ninnu tɛ guerre conventionnelle ye nin kɛlɛ ninnu nin tɛ kɛlɛ ye mun bɛ se ka traiter dɔ wɛrɛ la cogo wɛrɛ la foyi la ne taara diɲɛ kɛlɛban jamana fɛn fɛn la mission na a bɛɛ bɛ ban négociation de la i y'a faamuya
ni a taara fɔ ko dɔw k'u da Bamako kɔnɔ yan nɔ parce que u ka mɔgɔ tɛ ka sa tɔɔrɔ t'u ka mɔgɔ kan fɛn bɛɛ ko non an tɛ négocier an bɛ négocier ni jadisi ye cogo di Mali yɛrɛ kɛlɛ ye jadisi ko de ye bilen partout où la misère règne ka wagati jan kɛ banbaganciya bɛ kolokolo o jamana kɔnɔ va à Rio de Janeiro au Brésil avant l'arrivée de Lula mɔgɔw e n'i ka téléphone tɛmɛtɔla u bɛ marifa jɔ i temple la k'a i ka téléphone minɛ la tellement que gɛlɛya bɛ jamanadenw kan Rio yɛrɛ kɔnɔ Brésil kɔnɔ mɔgɔ tɛ da Bamako kɔnɔ yan k'i bɛ a mɔn k'a da anw tɛgɛ k'an b'o bɛɛ minɛ dɛ parce que a ma ɲɛfɔ anw ɲɛna an ye dɔ k'a la wa an bɛ ka yaala diɲɛ kɔnɔ k'a ɲɛɲini an b'a ɲɛɲini an yɛrɛ de ka faamuyali kama an tɛ ka n'a ɲɛɲini ala tɛ sɔn walahi ko ne bɛ taga nkalon tigɛ faama dɔ ye ko place nɔfɛ pour que mɔgɔ dɔ bɛ bila problème kɔnɔ ou bien jamana bila problème kɔnɔ ala tɛ sɔn walahi a tɛ bɔ n da n bɛ se k'i dɛmɛ ni tiɲɛ de ye peut-être que i ka tiɲɛ nin i tɛna ye o don mais i ye n bila baara mun na o ye ka tiɲɛ de f'i ye dɛ n'o tɛ se ka kɛ i bɛ n bɔ i ka baara la. Donc, on a été killing. Sur le plan militaire, il y a eu effectivement efforts baukera. Mais est-ce effort nous ni tara dugu dɔw la bi o b'a finna yɛrɛ bayangarakaw ma bɔ k'a fɔ ko n'a sɔrɔ bayangara tɛ Mali la ko président ka f'u ye wa tellement que tɔɔrɔ mun b'olu kan farabugukaw ma bɔ k'a fɔ wa n'a fɔra ko yɔrɔ foyi tɛ bi ko mun minɛnen don c'est insulter l'intelligence de ces gens-là o ye ka yɛlɛ u ka gɛlɛya la ye gɛlɛya min b'u da la o ye k'a yir'u la ko Bamako yan yɛrɛ mɔgɔ mago t'u la mais mɔgɔ mago b'u la n'a finna n ko jamana talen don otage la communication na groupe ni fitinin min fɛ a tɛ mɔgɔ 2000 bɔ o dɔrɔn de bɛ ka nin problème ninnu créer sur le plan social nin wagati in kɔnɔ mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ k'i b'a dɔn bi gɛlɛya 2 bɛ yen k'i b'a ban don dɔn parce que a ko bɛ minnu bolo n m'a ye ko erreur bɛ ou bien bêtise bɛ yen wari bɛ ka ta ka fili mun na k'a résultat tɛ ka ye ka tɛmɛ CNT kan en même gɛlɛya bɛɛ la j'ai pas vu qu'on interpelle le ministre de l'énergie après avoir éjecté un moment 27 milliards si j'ai une bonne mémoire après tuguni ka combien milliards dit mugan ko in na la transparence a été totale jamanadenw aw ka wari n'aw tun bɛ k'aw plaigner k'a bɛ ka tigɛra a bɛ ka don pour que k'aw ka nin situation ka jamana ka bɛɛ ka situation améliorer mais dans ces 2 semaines passées là sans élément in ɲɛkɔrɔ courant ko dégradera ka se degré dɔ ma est-ce que i y'u ye ka bɔ k'a fɔ k'u bɛ ministre de l'énergie interpellé wa ne bɛ Mali kɔnɔ yan a tɛ ka fɔ ne kɔ dɛ ne bɛ yan n m'a ye mais nin bɛɛ kɔnɔ minnu tɛ fɛ an ka sigi état normal la parce que ni état normal nana que on est dans l'ordre constitutionnel l'Assemblée va obligatoirement interpeller parce que anw jɛra k'e ta de e tɛ se ka t'i sigi ko e tɛ ministre wele na an bɛ taa fɔ i député an bɛ taa f'i ɲɛna walahi an m'a interpeller élection wɛrɛ la an t'aw ta mais embauché les recruter les kana donc tu n'as pas liberté t'i bolo wula o tɛ fɛ ka bɔ o kɔnɔ dɛ leur privilège là u bɛ ka enfoncer o de kɔnɔ d'accord sur le plan économique o ye courant ko ni ye mais plan social la boli kule bɛ ka kɛ électricité ko la kule bɛ ka kɛ fana carburant ko la mais Bamako ka kule dɔrɔn tɛ wa n ko Bamako bɛ ka to ka carburant sɔrɔ région dɔw ma bɔ Segu taw ma fɔ a olu tɛ kɔnɔdimi o ɲɛdimi don Segu bɔra ka kuma bɛɛ y'a mɛn a ma kɛ dogo ye narakaw ko k'olu ka worobinɛ ji ka b'u ka yɔrɔ la parce que courant carburant de bɛ kɛ chômage pour ka groupe la worobinɛ ji ka bɔ ji yɛrɛ gansan k'olu tɛ ka se k'a sɔrɔ donc an mana to Bamako yan k'an bɛ Mali résumé an ka commune 6 in kɔnɔna dɔrɔn ma o ye je reviens n cousin ka kuma dɔ la tilema ko miɛtɔ a kuma o y'o ye quoi d'accord sur le plan économique an bɛɛ b'a dɔn bi UEMOA kɔnɔna la Mali bɛ bɔ ka jurudenninw de ta entreprise yɛrɛ kan ka mun ta parce que la semaine dernière n ye mun ye o tun ye 40 milliards ye ko vu la stabilité de notre économie le FMI a donné une bonne note juste à ce que créancier caman ba sɔnna k'a fɔ ko hali n'an bɛ wari fɛ ka tɛmɛ 40 milliards kan u b'a di donc la santé de l'économie sur ce côté on va dire ça va parce que état b'a sen kan
barakɛlaw ka sarama tigɛ gɛlɛya in n'a bɛɛ kɔfɛ an b'o fɔ sur le plan économique. Sur le plan diplomatique, non, bɛ résumé fɛn dɔw de kan. Sur le plan diplomatique, san 4 in kɔnɔna la an b'a dɔn k'a fɔ la diplomatie n'a pas été flexible. U ye kɛlɛkɛlaw de lamɛn ka diplomatie kɛ berekuru ye k'a ɲɛsin ne y'a kɛ n'an b'a k'i la a lajɛ. Qu'est-ce qu'on a à foutre avec l'histoire du Venezuela et les États-Unis où Boraka Boukan Moulidiakoya on a vu le communiqué du président en exercice de l'Alliance des États du ASI. Amaka communiqué wa. Dans le communiqué kake où est Nagajuru Bolo sera béminé. ASI Nyamoro Tegakuma, ASI Tegakuma, Venezuela attaquera, Amérique attaquera, réciprocité à Donatan. Mon frère. Quand Madi Djobé kɛlɛ dɔ la a tɛ wɛrɛ cɛ kun bɔ diplomatie yɛrɛ nano de kama c'est-à-dire i b'i ka intérêt jate minɛ par rapport au plus fort k'a yira k'an kana sɔn kɛlɛ dɔw ma an ka ko kɛ sigi ka kuma ye n'an sera nin yɔrɔ la bi dɔ n ka mɔgɔ dɔ bɔra voyage la ka na Côte d'Ivoire pièce bɛɛ ka k'u bolo. Comme les policiers en question étaient tellement à mal ce jour-là parce que Kodo Kera Fanala Malien fait. A Yuka Warum no Kanga Fenfosro Asaro, Bema Boataruka Karantito Flitou, la Begatitata. Na Jachum Namuma Kontaika Segi. Parce que moi, Ameka Kelenita, Keleni Fla. Utafoku Tigin, Jamana Nemo Tafoku Tigin Nungana Kere. Mɔgɔw yɛrɛ bɛ sarala jamana wari la olu bɛ t'u sigi u bɛ jamana wɛrɛ faama dɔgɔya u b'a nɛni k'u dafa la k'a nɛni mais ils ont tous payé wallahi. D'accord, ok. N'a fina faiblesse tɛ décideur k'a fɔ k'an bɛ sigi ka kuma ni mɔgɔw ye o tɛ faiblesse ye. D'accord. An bɛ se ka sigi ka kuma o de bɛ nin kɛlɛ in ban ni banbaganci ni bandiw ye banbaganci yɛrɛ tɛ ni bandiw ye. Parce que bandi minnu bi u dɛmɛnen don ka tɛmɛ anw kan tubabu bɛ mun f'i ɲɛna diɲɛ nafa ni tɔnɔ de ye dɛ n ye kuma in f'i ka plateau in kan nɔ tubabu bi a tantɔnnaman b'u arranger n'a kununnaman ye parce que voie officielle fɛ u bɛ se ka bloquer fɛn dɔw la mais voie de trafic fɛ yɔrɔ jumɛn bɛ bi ko ninnu bɛ ka dɛsɛ ka moto ninnu bɛ ka sɔrɔ cogo di. stratégie. moto bɛ bɔ min kɛlɛkɛminɛnw bɛ bɔ min u k'a fɔ k'u bɛna bin armée kan u ma kɛ dronetigiw bɛɛ bi donc an k'a jateminɛ k'a fɔ sigi ka fɔ o ma hɛrɛ o hɛrɛ lase gagnant foyi tɛ kɛlɛ la minnu bɛ ka balo tan ni fitinin dɔrɔn de b'u bolo tan ni fitinin dɔrɔn u ye fɛn o fɛn sɔrɔ nkalon ni kɛlɛ la a bɛɛ bɛ tila ka perdu ni kɛlɛ ma ban kuma la. Merci beaucoup. Abdallah o nana waati min fɛngɛ mais voilà sisan tout juste 1 minute. Voilà, et puis an bɛ kuma kuncɛ. C'est n b'a fɔ mɔgɔw ye ni dɔw ko plateau kan ko an ka région tun bɛ minɛ kalo damadɔ k'anw bɛ minɛ kalo damadɔ Mali région si ma deli ka minɛ kalo damadɔ Mali kan si tɛ ko min deli ka minɛ kalo damadɔ an k'o yɔrɔ bɔ la k'anw de ko tubabu ka taa ko tubabu ko k'u taara yen nɔ k'an m'o gɛn a bɛɛ sɛbɛnnen don le 17 février le Mali exige tant na Mali de ko nin bɛɛ ka taa a si ma t'o yɛrɛ ye n y'a faamu place les choses dans le côté n tila ka min fana fɔ propagandistes ka problème ye conviction ko don Mali conviction ko tɛ mais intérêt personnel ko don mais ni jamana ko don o tɛ intérêt o don c'est à dire que faut mɔgɔ ka ko dɔ jateminɛ je le rejoins pour finir j'ai dit en disant i bɛ tiɲɛ fɔ autorité ye jamana de kama dans le respect de l'autorité dû à l'autorité et dans le respect dû à sa fonction et c'est vraiment jamana fanga bɛnna a bɛɛ bɛnna propagandistes ka fɛn de la le cercle yɛrɛ sɛnɛ la a bɛɛ de y'o labɛn Modibo pareil bon Modibo to kalan fɔ mais Musa Traoré pareil fa fɔ Musa Traoré famille ATT pareil IBK pareil l'entourage immédiat là pour leur intérêt personnel olu de bɛ fanga bɛn donc an ka sabali an ka tiɲɛ fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ jamana jɔ sera kan dans le respect dû à une autorité et dans le respect dû à sa fonction. Ok. N wasalen bɛ an y'o de fɔ toujours an ka kuma se ka démenti qui dans les régions menakan ni sanakili n'an bɛ taa mise ne min f'i ye bolo la e tan de an ka fɛn dɔ ɲɛfɔ. N'aw m'a faamuya n y'a faamuya balow tile de b'an na quoi ne ala ka barika don
Mali communicateur la ni communication tɛ sama jamana in bina programme bɛ faransi u bɛ diɲɛ fan bɛɛ o Bamakɔ bina yan bina ni Bamakɔ wuli ka jɔ tɛ ni communication tɛ ka mɔgɔw jaabi ko min ɲɔgɔnna kɛra 2012 ka maliyɛnw bin o ɲɔgɔnna ma se ka kɛ minnu bɛ communication na autorité ye u ka dɔ fara kan cɛsiri kan minnu bɛ jamana kɔ kan minnu bɛ jamana kɔnɔ olu de bɛ ka jo jamanadenw bɛ ka bɔ a kalama baara min ka kɛ mun ye Mali jɛ kunun mun bɛ kɛ n'a tɛ fɔ bi bi na ni ko tɛ ɲɛfɔ n'a tɛ ye mɔgɔ tɛ da la tubabuw y'an ci kunun min ye u ye RFU créé denmisɛnninw créé ka fɔlɔsɛnni créé u bɛ nkalon da autorité la u bɛ nkalon da an ka mɔgɔw la médiaw kan Facebook kan olu de ye propagandistes ye mais bi Ala barika la an ka wuli ka jɔ an ka cɛsiri an y'a ye k'a fɔ bi anw bɛ ka communication kɛ bi jamana bɛ ka nafa ye jamanadenw bɛ ka nafa ye tiɲɛ de bɛ ka fɔ minnu bɛ fɛ k'u dogo tubabuw kɔfɛ u bɛna transition dafiri u k'a dɔn an bɛ yan an jɔlen bɛ autorité kɔ u ka kɛta de kama don min na an ka taa u ka kɛta la an bɛ bɔ k'a fɔ mais bi an bɛ don min na an m'a yɛrɛ y'a la an b'u dɛmɛ an b'u soutenir Ala ka ɲini fɛn kɛ sɔrɔ fɛn an b'aw yɛrɛ fo. Ok, merci. Sadauti. Alhamdulillah bokele kuma y'o kelen de toujours an bɛ foli kɔ lasegin aw ma ka foli lasegin arajo tigi ma Chérifula ma télévision ani arajo groupe Chérifula ma voilà barokɛ ɲɔgɔn vraiment hakilinaw carila faamuyaliw sɔrɔla an bɛɛ ye dɔ ta dɔ fɛ o ye ala tanu partage d'expérience kɛra maintenant ne kɔni bɛ se ka min fɔ komi ne y'a fɔ ji la jɛgɛ bɛɛ n'a fanga don ne ka fanga fanba ye sensibilisation ye donc sensibilisation in bɛ tali kɛ faso kanu de kan maintenant faso a tɛ se ka kanu ni baara tɛ faso tɛ se ka kanu ni autorité tɛ mais fo a ka kɛ tiɲɛ kɔnɔna la a ka kɛ faso kanu kɔnɔna la donc o de tugun kɔnɔna la toujours n bɛ segin ka na nin fasodenba ninnu ma an bɛɛ lajɛlen parce que an bɛɛ de bɛ ka kun ni gɛlɛya binna mɔgɔ kan solution damadɔ de bɛ yen i b'o de ta solution fɔlɔfɔlɔ ye min ye i ka gɛlɛya dɔn a ka kun i fɛ ani i k'i cɛsiri a kɔnɔna na donc o de kun ye ne ka kuma ye na an filila kuma minnu na an lamɛnbagaw an filɛbagaw n barokɛɲɔgɔnw n bɛ yafa ɲini k'aw fɛ hakɛto bɛ kuma kan. Berthe. Merci o kelen nin frère n bɛ segin k'aw fo ni foli bɔra n bɛ n ko débatteur bɛɛ fo an bɛ san kura min na an bɛ dugawu k'an yɛrɛ ka dugawu k'an ka jamana ye Ala ka jamana in suma Ala ka hɛrɛ k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma Ala ka kɛnɛya k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma balawu b'an ka jamana kɔnɔ mun ɲɛsinnen don an ka jamana ma Ala ka an bɛɛ dɛmɛ jamana ɲɛmɔgɔ dɔrɔn tɛ dɛ an bɛɛ don parce que jamanaden si tɛ yen mun tɛ ka dɔ kɛ jamana in bɛ se ka bɔ nin kɔnɔ mun na donc Ala ka jamana in dɛmɛ Ala ka barika don aw ka chaîne in na nin débat in ɲɔgɔnna o k'a kɛ tiɲɛ kan a man ca chaîne plateau bɛɛ kan donc a bɛ nin sira mun kan Ala k'aw yɛrɛ mɛn aw ka baara la an minnu mɛnna k'an ma hakilina fɔ jamana ko la an ta tɛ ko fɛn tɛ se ka diya ɲɛ ka tɛmɛ an ka jamana kan ni mɔgɔ min b'i to yen e kɔni bɛ ne ka programme dɔn ka kalo 2 si Mali kɔfɛ a bɛ ne tɔɔrɔ de n'i y'a mɛn ko mankan dɔ bɛ yan n bɛ n denw to n bɛ boli ka na de pourquoi ni mun bɛ n sɔrɔ a ka n sɔrɔ n ka jamana la donc ne tɛ se k'a fɔ ko mɔgɔ min na ne ka jamana kanu kuma fɔ n ye mais an bɛ Ala deli diɲɛ fɛn o fɛn ka di o y'a ye ni balawu t'a la Ala k'an ka jamana ye k'a bɔ balawu kɔnɔ. Merci beaucoup Boubacar kɔrɔfɔ tɛ Abdallah merci beaucoup Ousmane vraiment merci c'est-à-dire tu es mal en état dans nin dɔrɔn ma merci beaucoup Berthe merci voilà y'a fɔ donc an bɛ direction Chérifula voilà beaucoup bilenni na an b'u bɛɛ lajɛlen fo n'an bɔra yen an bɛna Moribabugu yan donc vraiment an bɛ réalisateur a n'a ka jɔnjɔn an b'u bɛɛ lajɛlen fo voilà donc n'o bɔra yen mun bɛ an dɛmɛ k'an lajɛ a dugawu k'an ye Traoré Mamadou Mori Abidjan an b'a fo docteur Madan Jalo an ma ɲinɛ kɔ Mamadou Samake Sam Jema an ma ɲinɛ kɔ le patriote Kangaba Madame Nama Keita Bema Keita national Kiɲeba Siri Kanbodo Jalo Moribabugu an b'ale fana fo Madame Dia Jelika Aïdara an b'ale fana fo Amadou Diadje Sangare an b'a fo Baba Thiam an b'ale fana fo mun ye la police de Buguni Baga an b'i fana fo ani le commissaire de Kadiana an b'ale fana fo donc n'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ fɛn o fɛn min y'a lamɛn an b'u bɛɛ lajɛlen fo fana ni Ala man ka jɔnya jira n na dimanche wɛrɛ k'a kun cɛ ni jɔ ye Ousmane Chérif Madan Aïdara karamɔgɔ an bɛ i fo i bɔra taama la i nana an ɲuman sɔrɔ yan donc an bɛ dugawu kɛ Ala ka san wɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma vraiment merci beaucoup a k'an bɛn dimanche prochain.